أيوة. تفضل. سورة الكهف آية بكونتون كونتونا. سورة الكهف آية بكونتون كونتونا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا
إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله طيبين طاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى فوق ولي من دون كبركة كنيني مسابال في كم بسواب من فوتا ونكتا ونينغني تبلا جلنا kishi yani nema chama ko nyini alafe ako ke jon nof samantika jomi kadai katime dan fem beka na nyogoma dan nyontina dan tuguni no de abul qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomi do ni sella ka shiye kele masabala be seli ka shiyeta no bora yambe sibrila namba fama ko samedi ka beni sungolo kletan ani wolum vlay alakira ka hijira sallallahu alaihi wasallam samba kele kemenani binani nannadu yana an ka tɛmɛ sunkalo tile 17 a b'an hakili jigi mun na silamɛya dati baw la a b'an hakili jigi fɛn jumɛn na badiri b'an hakili jigi badiri kɛlɛ la sunkalo tile 17 Alahu Taala ye drapeau dɔ di silamɛw ma n'o de ye an seli min kɛra kafiriw la n'o ye jugu ye hijira san filanan ka bɛn ni sunkalo tile 17 ye badiri kɛlɛ kɛra o tuma na olu dati sugu olu man kan tɛ ka bɔ an kɔnɔ dɛ an kan kan hakili to olu de la olu le les grandes dates dati belebeleba minnu bɛ yen n'an kan kan hakili to a la nin y'a dɔ ye nanzarasan kalo 4 na n'o ye mois d'avril ye bi y'ale tile 8 ye san 2023 an bɛ sura min na suratul kahafi don aya 99 o kɔrɔ an bɛ suratul kahafi labanw na n'Alahu Taala ka diɲɛ ye aya 99 na Alahu Taala ko wa tarakna ba'dahum yawma'idhin yamuju fi ba'd kali Alahu Taala ye ni maa ninnu dɔ la kelen to yawma'idhin kiyama don yamuju u ba ka woyo ka don ɲɔgɔn na fi ba'd a dɔ bɛ da ɲɔgɔn sanfɛ walima u bɛ woyo ka taa ɲɔgɔn ma imma ka kɛ diɲɛmaa bɛɛ ye walima kafiriw walima yajuju ni majuju mun n'an b'o ka lahala la wa tarakna Alahu Taala ko k'a ye toli kɛ ba'dahum ni maa ninnu dɔ la yawma'idhin kiyama don yamuju fi ba'd o ba ka woyo ka don a ma ɲɔgɔn na jama caya fu bi yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ adamaden bɛɛ don walima danfɛn bɛɛ don dɔnni donkɛ dɔw ka kuma la walima kafiriw de don ka da ka kuma min fɔra yamuju almawj arabu b'a fɔ bawoyo de ma ko mawju kafiriw bɛ yɛlɛli min kɛ ɲɔgɔn kan u bɛ boli ka yɛlɛ ka sigi ɲɔgɔn sanfɛ jama caya fɛ k'Ala kan bɛ kafiriw de ma ko kuma nin ɲɛsinnen tɛ silamɛw ma parce que olu ni bonya de bɛ wuli u ni bonya de bɛ taama kiyama kɛnɛ kan ka taa dɔ la rosi suma na mais yamuju fi ba'd ko ye kafiriw de ye jiwoyo bɛ don ɲɔgɔn na cogo min ko kafiriw fana bɛ don ɲɔgɔn na ten dɔw ko ayi ko yajuju ni majuju don komi an b'o de ka kisa la o yajuju ni majuju min n'an b'a ka kisa la yanni buru fiyɛ cɛ n'o ye kiyama ɲɛkɔrɔla ye tellement o bɛ caya o ka tɔɲɔw bɛ bonya k'u yɛrɛ bɛ boli ka yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ dɔw yɛrɛ ko waati dɔ de bɛ kɛ k'i bɛ taa ye k'u bɛ maana u bɛ adamadenw bɛɛ faa bagan minnu bɛ yen u b'o bɛɛ fana faa a tɔ bɛ t'u yɛrɛ dama de ye k'u bɛ yɛlɛ ko ka don ɲɔgɔn na n'o ye yajuju ni majuju ye almuhim Ala kɔni ko nin waati mana se nin ye kiyama jɔ waatiw de ye k'ale Alahu Taala bɛ nin dɔ la kelen don dɔ la kelen na wa nufiqa fi sur o bɛ t'o la yɔrɔ min na dɔrɔn ko buru bɛ fiyɛ ten wa nufiqa fi sur ko buru bɛ sin ka fiyɛ ten o buru fiyɛ imma ka kɛ bɛɛ ka saya buru fiyɛ ye n'a bɛ f'a ma ko nafqatu saq walima ka kɛ bɛɛ ka wulili buru fiyɛ ye n'a bɛ f'a ma ko nafqatul ba'th wan nushur
parce que ni bɛ se k'a bɛɛ ta yan o bɛɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ waati min na Ala ko ko buru bɛ fiyɛ a bɛɛ bɛ sa o ye kiyama wulilen ye walima saya kɔfɛ ninnu salen u dalen bɛ ɲɔgɔn kan waati min Ala bɛ yamaruya di ko ka buru fiyɛ buru bɛ fiyɛ fa jama'nahum jam'a k'ale Ala bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan la o b'a yira buru fiyɛ kɔfɛ o bɛɛ bɛ tila ka kafo ɲɔgɔn kan Ala ko k'ale b'a kɛ ten imma a ka kɛ kiyama ɲɛkɔrɔ buru fiyɛ ye n'o kɛra o ye diɲɛ wuli ye o buru fiyɛ tɛ taa ka maa si dan kiyama bɛ wuli ka maa minnu to yen o se ka taa ka maa si dan o buru mana fiyɛ fɛn fɛn tulo bɛ don a la a bɛɛ bɛ sa bali hali n'i tulo ma don a la i bɛ sa kuma tɛ bɛɛ tulo bɛ don a la maa si t'a fɔ a don ko a ko cogo di walima nin ye mun mankan ye a mankan tɛ dogo a mankan tɛ dogo bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama ɲɔgɔn fɛ n'o ye kiyama wuli buru fiyɛ ye o de kama mankan ma ɲi dɛ mankan bɛ adamaden jatigɛ de ye Alakira ma sɔn a ma sallallahu alaihi wasallam Alakira ma sɔn a ma maa minnu bɛ kule hali ni bɛ yɛlɛ ka na yɛlɛ fo maa min bɛ so kɔfɛ o tulo ka don i yɛlɛkan na ladabu tɛ yɛlɛ la n'i bɛ yɛlɛ ka yɛlɛ k'i sen kelen kɔrɔta ka bolo kelen kɔrɔta walima i bɛ yɛlɛ ka da waga fo mɔgɔw ɲɛ bɛ i kan gɔnɔfilennin na nin t'i ladabu ye fiyewu silamɛ ɲuman tɛ yɛlɛ ta i b'a ye hadisa la ko Alakira yɛlɛla nin ko la ko fo ka sɔli bɔ sɔli i ɲin kɛrɛ la ɲinjan min bɛ yen ko fo k'o bɔ o bɛ ye kelen kelen de o b'a yɛrɛ ja Alakira ka yɛlɛ cogo yɛrɛ la ɲin tɛ ye yɛrɛ kira ka yɛlɛ cogo la a bɛ musɛ a bɛ musɛ walima a bɛ muguri a b'a da ci ka bɔ ɲɔgɔn na mais k'a da waga fo ka da kɔnɔna bɛɛ yira Alakira kun t'o kɛ alayhi salatu wassalam ne ye ladabuw de ye quoi o de kama an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye kitabu dɔ bɔ a ka ɲi karamɔgɔ bɛɛ bolo ko al-adabul islamiyya adamaden kan ka yɛlɛ cogo di i kan ka dumuni kɛ cogo di i kan ka taama cogo di i kan ka sigi cogo di hali ni maaw bɛ kuma la i kan ka kuma mɔgɔw fɛ cogo di nin bɛɛ ye ladabu ye silamɛya bɛ ladabu mun ɲini n'an kan ka baara kɛ n'a ye mais ni e ye yɛlɛ daminɛ i tɛ lafiya fo sen kelen ka kɔrɔta e mana yɛlɛ daminɛ fo bolo kelen ka kɔrɔta o t'a ko jɛya dɛ i ka ko bɛ diya mɔgɔw ye parce que i ka geste yɛrɛ bɛ mɔgɔw bila yɛlɛ la mais Ala bɛ dimi i kɔrɔ dɛ o t'a kɛcogo ye bon o de kama hali kuma min fɔra yamuju fi ba'd a dɔ la kelen bɛ na don dɔ la n'i ye kuma nacogo lajɛ k'Ala kan bɛ kafiriw de ma n'o tɛ Ala bɛ kuma silamɛw fɛ cogo min na ko nin tɛ wa ni buru fiyɛra i n'a fɔ saya buru fiyɛ an ko a bɛ se ka k'o ye fa jama'nahum jam'a Ala ko k'a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan walima ni buru fiyɛra n'a kɛra wulili buru fiyɛ ye fa jama'nahum jam'a a b'a bɛɛ lawuli n'a kɛra danfɛnw ye walima n'a kɛra yajuju ni majuju n'a denw ye walima n'a kɛra kafiri tɔw ye ko bɛɛ bɛna lawuli kiyama kɛnɛ ka buru fiyɛli an ko an karamɔgɔkɛ Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a ko buru fiyɛ ye saba de buru fiyɛ dɔ bɛ yen a bɛ f'a ma ko nafqatul faza ko jatigɛ buru fiyɛ n'a fiyɛra dɔrɔn bɛɛ ja bɛ tigɛ buru fiyɛ filanan o ye saya ye o de ye nafqatu sa'aq n'a fiyɛra bɛɛ bɛ sa buru fiyɛ sabanan o de ye nafqatul ba'th wan nushur n'o buru fiyɛra kaba dɔrɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ imma ka kɛ saya buru fiyɛ ye walima saya kɔ buru fiyɛ min bɛ kɛ ni bɛɛ bɛ wuli a ka kɛ o ye Ala kɔni ko kiyama kabina ninnu dɔ la kelen to dɔ kan u b'i woyo ka don ɲɔgɔn na i ko ba woyo bɛ don ɲɔgɔn na cogo min n'o kɛra buru bɛ fiyɛ k'ale Ala bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan naam وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا ko kiyama do k'ale Ala bɛna jahannama yira kafiruw la yirali la ka jahannama balamini kafiri ɲɛkɔrɔ nin b'a yɛrɛ jahannama yeli yɛrɛ dama ja lajaba do wallahi ka jahannama yi ɲɛ la dama lajaba de do wa Ala ko a bɛna jahannama de yira jɔnw na kafiriw a tɛ yira silamɛ la dɛ a bɛ yira jɔn na ko ye kafiri de ye ardɔ yirali la silamɛ ka jahannama yeli sini a bɛ kɛ ni curiosité de ye par la curiosité i ka jahannama yeli i yɛrɛ de b'a ɲini Ala fɛ dɛ n'o tɛ Ala b'i ɲɛ haramiya ma parce que a man ɲi a ye cogo yɛrɛ man ɲi
nga ere de ba kanu ka kila ka nyini ibe fe ka jahannama yo kama ala ba yirila jahannama yeli retede ikumbe ma dodon jiyenna ya aw nyata tigila arjina kono abeto baro la doro hakili be jiga tigila be nyini ngaleki way nan do na arjina kono baro be yo ore kama iba me dongli dalawda kangam baro ko baro te kiyama angam baro jiyenna ya ko baro te kiyama kankan sunu ko sumu fana te kiyama baro be baro te yoro mino e jahannama konnade parce que tasma min bi ka baro tante no ta arjina kono baro be arjina kono deun kanka baro ke chugo minayre ala yeni befo aw dalimbe arjina kono glanka halaw te nyogon tonre yi aw nyashini be nyogoma aw be baroka ni terimaw benar arjina sokelen kono wal masigi nyogon benar arjina sokelen kono u dali glana o hakili be jigi dola ka tigi to jiena nuku yala ko faya be sabotelike abe la goshike ba go kiyama ko ti cien jontara kiyama kana jahannama ti cien arjina ti cien ya be sabotelike fambe fe bo aw dale me arjina ko na ka barola na ka nemala aw hakili be jigo tigi la doro abe nyogo nyini gali damne ne ko karsadu kanto jiena karsami kumba keta karsadu kanto jiena karsami kumba foni chugola te nyogo ma foko ne mayede ateni yoro la de aw mayede olu be baro la yoro mi ala be sinka fu ma kaw be fe kayewa ala me fe kayede o yoro be la kala be sinka hijabu bo awni jahannama che mun kum be sabuteli la jiena abe tasuma bulu watimi ala be hijabu bo ana che aw be arjina konna la o ka damuna aw nyaba la tasuma bulu jahannama konna la o wati kelen fenana ala be kuma la timawni nyogon che communication about arjina konna la ka nyininka yala an kunta ka fiye ko ala ko yicie kiyama ko yicie arjina ciye jahannama ciye e kuma na goshi ate foi soro ka fonu ni nimisa kanti ore kama kiyama togo do fene ko yawmul hasra ko nimisa bilbil do ma do bina tan nimisa de chama mina nimisa de aw klube fen fene sabu teli la ka nyeshi islamiyama ka islamiyya la goshi ka sabuti ka dogoya dogayama bita sali qur'anema ka dogayama sekirama bal ka dogayama sedam masayerema ikanga tigi hina mene de wallahi atigi kanka hina mene parce que abe chugumi na sarati foita ko jahannama konnala wana tara ifene ala be kuma la teme au nani nyonje kanto jiene de kunye ni mbali kanto jiene de ni fo abe chuguti wasuru anyele la nyebe ko la daluba bolo mais wala tahina manas watite nimisa kanye parce que hal ni nimisa ran na fashita la tukuni mais mu fawe jien baka nyagami mais mo kan ni negende ma kan ni negende slamiya kuni ni ma fen fe negen kam mana de nyala ala ita bonede amana mana kaunte sena ko arabu de ka dine wal ma arabu de ka tradition kanta yanga la da koro nanga jo nanga fewnyi am bolen ko fe joko la ku ba na sigi ni sona katugu ko mami nege yire nege mami tachi yire tachi ani arabu de tay dinay islameya jama bilama population min ka chan islameya la bi katema beka arabute a folo te arabu ya flana te arabu ya sabana te arabu munu jama ka chan islameya la kateme beka jiena arabute jama ka chayoro mislame jama lawi Indonesia de katime jien beka ma million keme flani mwani nduru jamana kelen kono iba soro Indonesia de abe islamai Indonesia isla arabu jamana yo Indonesia ta arabu jamana yo mais Indonesia pourquoi ma million keme fla mogo million mwani nduru abe kera islamai kasoro arabu te bal halu ta arabu kamere aw ne Indonesia be nyogon soro hiji kero lawte kanshifonu ka kanti iba ye kuma kelengele o ka gidi o do de be o de kalana o be arabu kan fo abse ka exprimer arabu kan note tonu nu shita arabu kan ashi o ko fe Pakistan aje silame jama mi be Pakistan ta arabu jamana yo o lube kam mi fo yo urdu de o tala arabu kan fo ere o be urdu de fo ni ya seben chugo ya ni arabu kan sebe chugo bolen me arabu sebenite Voilà, ma million kemea ni ko slame iba soro Pakistan.
o kɔfɛ Bangladesh lajɛ Bangladesh tɛ Arab jamana yo fantan jamana do ina fanga jamana be cogo kumaro la amse ka fo soro yɛrɛ b'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan kumaro la parce que ni y'u ka mɔgɔ ye hiji kɛyɔrɔ la e yɛrɛ b'u hinɛ minɛ e yɛrɛ ba dɔn ko balo ma ninnu nabɔ nka diinɛ ka d'u ye dɛ u ma kala arabu tɛ mais u ye diinɛ nin kanu ka don an n'aw hakili cɛ dɔrɔn ko arabu de ka culture do arabu ka taabolo do nin ye arabu ko ye arabu ko do arabu ko tɛ dɛ ala ye maa min ci an ma o ye arabuw de ye mais kabini ala kira kɛrɛfɛ alayhi salatu wasalam a kɛrɛfɛmaa bɛɛ tɛ arabu ye dɛ bilali kun bɛ arabu kun tɛ dɛ salmani farisi kun bɛ arabu kun tɛ dɛ o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɔra hali yɔrɔ wɛrɛ la ka na ala ka ciden entouré arabu kun tɛ mais munna o kɛra silamɛ ye parce que o ka ɲɛta de b'a la o b'a dɔn ka to an ka jo bato la an bɛ segin an kɔ de o jo tɛ foyi ɲɛ an ye fɛn min bɛ ɲɛ k'an ye o ye ala de ye o de kama o ye jo bila kɛrɛfɛ k'u ɲɛsin ala ma tile bɔlen kɔfɛ maa bolo bɛ se k'a datugu n'u nana e nɛgɛ ya k'a fɔ k'an fa tiɲɛ ka n'i nɛgɛ ya k'an ka laada kɔrɔ ka n'i nɛgɛ ya ko arabu ye silamɛya de ye arabu ta ye kerecɛnya ye tubabuw ta ye ka n'aw ɲɛnamini e fɛnɛ mana kura fɛn fɛn mɛn dɔrɔn i ni boli ni vitesse de bɛ taa ye taa kow ɲɛɲini i bɛ mun na nin de ye laban ye dɛ e tɛ silamɛya diɲɛ dɔn fo n'i bɔra an fɛ yan golofinna yan n'i ye Afiriki yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn ko silamɛya diɲɛba ti yan a ti yan o Ameriki n'a ka Amerikiya taga yen i bɛ silamɛya diɲɛ sɔrɔ yen Alahi yɔrɔ Amerikɛnw fana tɛ arabu ye dɛ mais taa Ameriki taa Espagne i bɛ silamɛya diɲɛ sɔrɔ yen taa Faransi o mun yɛrɛ bɛ kɛlɛba la bi k'u ɲɛ tanna ye silamɛw ye e ka taa Faransi i ka misiriw dacogo lajɛ ɲɔgɔn kan e ka tubabu bilen ye a bɛ misiri kɔnɔ cogo min na seli la tubabu bilen juma o juma a bɛ n'a ka converti ale tɛ farafin ye ayiwa ale tɛ arabu ye ale tɛ farafin ye tubabu de don olu fɔlɔ de y'a yira ko silamɛya ye arabuw ka culture de ye tubabu nka bi maa tɛ ka tubabu yɛrɛ kɔn silamɛya donni na ni e ko k'i bɛ t'i yɛrɛ halaki k'e t'a la k'aw faw ka taga sira don e fa de ka taa sira don n'o tɛ an faw ka taa sira ye silamɛya de olu ka taa sira o ye silamɛya de maa fɛn fɛn fa tubira ka bɔ ko kɔrɔ nin na i fa ka taa sira ye silamɛya de ye ko kɔrɔ nin tɛ Alahi kɔrɔlen nin tɛ a ye silamɛya minɛ a ka hɛrɛ b'o de la nin kuma yɛrɛ lajɛ bani wa aradna jahannama ala ko a bɛna jahanama de dan kɛnɛmaya k'a balamini yawma idin kiyama don lil kafirina kafiriw ye arda balamininin na silamɛ tɛ nin na fiyewu ko kafiriw de ɲɛ bɛna d'a kan aha الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا كافر جمعوا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري على كافر من يكون داتسغولان كونو في غطاء داتسغولان كونو عن ذكري كبوالي على كفوليم ولو كافروا دي بنا جهنم يكو جهنم بنا بلامين ولو دي نيكورو وكانوا نو كافر كلون كونكيرا لا يستطيعون سمعا وكلو كنتي كلا ملكه ala ka kuma be fo yoro min ku kulo kuntame o mago kuntala o de kama o maklo daile ka benai kafiri ya mandida bamanangante o me al nafiri ma ko kafiri telma koro ire mandi hala fondala mandi ibe kele kala kasoro ma chama be kele ke kafura ma ko kafiri kafiri ya koro ire mun yi tado parce que arbe arabu kanela aha kafiri ya ire nafore ka koro fo bamanangane tisi mais munafori ma kafiri ki dimena parce que fen yumante hala fondala dama fen yumante balmage kana sugo yere walma ali kana ke kafiri no fetama bay walma ka kanu yere afle chogo mena doroni ni sara doro ko be bana fo itabul atita fen sura nye kiyama ama fen mimbara ase kiyama kelema ko mi jien seneke furudi aw ye sene min ke jiyena abe to de nyoka kiyama keneka walma ye jago min ke jiyena o tonon abe to de nyini kiyama abe tene da aha otumana yeki hakili tuyere la nyana ma yani mbaka taga chogomi ala yaw kuna jaw islam ya soro ala ye kuna jada ma do be mbi hal ni ku ka war saraka do islam ya la o perenen
nɔkɔ kisɛ kili a tɛ diinɛ nin na fɛn fɛn y'a kɛlɛ kunun a bɛɛ de bɛ ka ɲɛsin a ma a dan tɛ Amérique yɛrɛ o min ye puissance mondiale ye comme o y'a fɔ cogo min Misiri bonyalen b'u bolo cogo min ani Alimamu bonyalen b'u bolo cogo min n'i taara yen de i bɛna dɔn k'Alimami k'a bonya ka tila ka Misiri bonya ni nafa tɛ silamɛya la a bɛ kɛ Belgique Misiri ka ca Belgique dɛ a Anvers ani a Bruxelles a Misiri ka ca dɛ Misiri fɛn fɛn bɛ yen ka officialisera ko gouvernement b'a kalama ko papier b'a la u ka gouvernement yɛrɛ de bɛ Alimami sara k'Alimami ka danga sara ni comité de gestion b'aw ka Misiri kɔnɔ o président o fana b'o sara Belgique gouvernement an fɛ Mali la yan nɔ gouvernement bɛ wari di Alimami ma hali an ka Misiri courant n'a tigɛra ni énergie nana tigɛ gouvernement b'a fɔ k'a y'a to yen nin ye Misiri tubabuw bɛ ka taa koyi u bɛ vitesse de la dɛ tubabu bilen bɛ Alimami sara yɔrɔ o yɔrɔ ka wari ta k'a d'i ma i ka baara kama k'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ silamɛ ye a ɲɛ bɛ nafa dɔ de la aw ka fɛn nin na ka Alimami sara ka nayibu sara aw ka Misiri kɔnɔna la ni comité de gestion bɛ o ɲɛma k'i sara fo n'aw ko aw t'a fɛ n'o tɛ u ka sariya la o b'a d'aw ma n'a fɔra k'olu bɛ église de fourni u ka ayiwa prêtre ninnu ni u ka labɛnw n'u ka kiirew n'a fɔra ko b'olu de fourni u b'olu de sara o tɛ baara na parce que u ka chrétien de ka ca n'u ka silamɛ ye mais ka Misiri yɛrɛ sara hali Gabon n bɛ fama a ma cogo min n t'a sisanama dɔn dɛ nka 2016 o de bɛ ni Gabon cɛ Gabon carte de séjour 2016 n bɛ ka kuma o de kan carte de séjour kun ye 160,440 de 820,000 francs n'o y'a sɔrɔ a yɛlɛmara ni mɔgɔ bɛ yan mun b'a kalama o b'an latɛmɛ mais n bɛ ka kuma san min kan n b'o de dɔn 820,000 francs 160,440 o 160,440 n'i taara voie normale fɛ Gabon gouvernement kun y'o bin ka bɔ Alimami kan a n'a ka nayibu olu si tɛ papier ni wari sara o si t'a wari sara ko ye bonya ye gouvernement yɛrɛ fɛ k'a lase Alimami ma ninnu bɛ silamɛya diya dɔn dɛ an de bɛ k'a lagosi yan n'o tɛ olu b'a dɔn fɛn min don silamɛya ye nafa min ɲɛ u ye a y'u denw jogo dilan ka se niveau min ma walahi u b'a dɔn Amérique kaso bɛ kaso la ni convertira k'i kɛ silamɛ ye i donna waati min i bɛ dɔrɔgu ta i ye mɔgɔ fagala i bɛ bin maaw kan mais k'i to kaso la ni convertira k'a kɛ silamɛ ye hali a tɛmɛ o bɛ dayɛlɛ k'e ka taga an mago kun bɛ mun na e y'o sɔrɔ kaban taa parce que n'i kɛra silamɛ ye i tɛ gulɔ min tuguni i tɛ jɛnɛya kɛ i tɛ marifa ci maa la taa o fɛn fɛn bɛ bɔ o bɛɛ bɛ tila ka fara polisiw ka dugu dilanni na parce que n'ale jogo ɲana ti ɲɔgɔn minnu bɛ yen a b'olu jogo dilan olu ka bɔ baara nin na halisa o de b'a fɔ k'a bɛ dɔ fɔ silamɛya ma aw t'a dɔn parce que e bɛ Mali la i b'i da sago fɔ walima i bɛ Afiriki i b'i da sago fɔ walahi ni bɛ ninnu fɛ yan a tɛ ku i la o b'a dɔn diinɛ ye mun na s'a ma a ye nafa min na s'a ma o b'a dɔn a ye nafa min na se o b'a dɔn halisa e de bɛ yɛrɛ nɛgɛ na k'an ka laadakɔrɔw an fa tiɲɛw an ba tiɲɛw jow e de b'o ta hali i tɛ ko yɛrɛ k'a to i bolo i bɛ kɔ wa i da tɛ ko i ɲɛ tɛ ko i ka fari tɛ ko i mana tɛmɛ maa fɛn fɛn ɲɛkɔrɔ a bɛ kɛ komi dɔ de y'a ka wuruwuru labɔ i tɛ hinɛ i yɛrɛ la hali k'i yɛrɛ sanuya dɔɔni jo tigi ni e tigi o mun ye Ala ye aw bɛɛ ka jɛ ka kɛ Ala batola ye nin yirikurun bɛ mun nafa ɲa ye nin gabakurun bɛ mun nafa ɲa ye a ye nin to yen a ka ɲɛsin gabakurun tigi ma ni adamadenw yɛrɛ tigi o de Ala ye an bɛɛ ka kɛ Ala batola ye Ala ko alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri maa minnu bɛ yen n'u ɲɛw kun bɛ datugulan kɔnɔ ka bɔ ale Ala kofɔli ma wa kanu la yastati'una sam'a ko kun tɛ mɛɛli kɛ kuma bɛ fɔ waati min o tulo kun gerennen don ko kun tɛ mɛɛli kɛ n'o ye kafiri ninnu ye aha أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا أفحسب الذين كفروا
ala ko mawya ajigiya de wa ka miriya ma jon an yattakhidu ibadi min duni awliya ma munun be fe kale ala ka jon mene ko ke ala doye ala tanala ma munun ba fe ka ala ka jon ko lu de mene ko lu fene ke ala doye bato sirafe ala ko yala olu tigila mogo ya jigiya ku bina here soro kiyama ala ka jon jon u yɛrɛ bɛ fɛn minnu lɛsɛ u ka yirikurun gabakurun ka taa baji ka baga baji ma ka t'o batu ka baga kulu ma ka t'o batu ka baga yiri ma ka taa jeliw bɔ a la ani woro daji k'a batu ka sɔrɔ yiri m'u bila a la gabakurun m'u bila a la nin bɛɛ ye ala ka jɔn de ye aw bɛ fɛ ka ala ka jɔnw de minɛ k'o kɛ ala dɔ ye wa inna a'tadna jahannama ala ko ale ye jahanama de labɛn lil kafirina kafiri ye nuzula k'o kɛ jigiyɔrɔ ye a yiri mani ye ala ka jɔn de ye o gabakuru ye ala ka jɔn de aw ka dugu yirijuba min bɛ yen n'aw bɛɛ sirannen don ko jinɛw b'a la hali ni jinɛ yera a la o de ye jinɛ bila a la parce que aw ŋaniyaw a n'aw ka miiriyaw k'a fɔ k'a fana ye ala ye jinɛ setɛnɛ fana bɛ don a la halisa an de fɛ yan baji bɛ batu baji tilema fɛ a bɛ ja samiyɛ fɛ a bɛ fɛ ni baji ye ala ye a bɛ ja mais halisa o de bɛ batu halisa an de fɛ yan yirijuba dɔ bɛ yen a bɛ batu halisa village dɔ la falikɛba dɔ bɛ yen mɔgɔ bɛɛ kelen don k'a to yen k'a bonya dugu kɔnɔ ko dugu dasiri o fali mana da don i ka minɛn na yanni i ka dimi ka bere ta a kɔrɔ ayi e yɛrɛ bɛ nisɔndiya dɛ k'i ka don jara ala ko don jara k'an ka dugu dasiri ko y'a da don i ka ɲɔmugu la o fali yɔrɔ o fali kɔni tɛ fasa dɛ o fali tɛ fasa o misi tɛ fasa o bɛ dumuni na dɔrɔn dugu kɔnɔna la k'o ka dugu dasiri n'adamaden hakili voyagera farikolo tɛ lafiya dɛ an ɲɛ tɛ un de la population na bi diɲɛ na un de ye deuxième ye mais diinɛ ko la un de bɛ kɔfɛ halisa mun na parce que halisa un de u ma tile silamɛ man ca a population nin n'i y'a population jateminɛ silamɛ man ca n'i y'a jateminɛ olu bɛ fɛn min fɛ misi bato tasuma bato yirimani diinɛ min bɛ Inde a tɛ diɲɛ dugukolo si kan o de kama historien bɛ Inde wele ko le pays de 30 000 dieux ko dugu min ye ala 30,000 ka dugu ye i n'a fɔ Rwanda o b'o wele cogo min na le pays de 1000 collines kulu 1000 bɛ sɔrɔ jamana min kan appellation do quoi bon Inde fɛnɛ 30 000 dieux di le pays de 30 000 dieux ala 30,000 ko bɛ sɔrɔ jamana min kan Inde o kɔrɔ diinɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛ na a bɛɛ bolofara dɔ bɛ Inde a bɛ yen hali sini su jeni bɛ kɛ Inde ka lɔgɔ da su sanfɛ k'a jeni ka mugu kɛ buteli kɔnɔ k'a di muso ma walima ni muso de jenna o b'a bugu kɛ buteli kɔnɔ k'a di cɛ ma Inde b'o kɛ Thailand b'o kɛ Corée ninnu Buda bɛ jamana fɛn fɛn na a bɛɛ b'a kɛ a bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la n'o ye su jeni ye halisa Europe bɛ ka don a la a yɔrɔ bɛ Faransi yɛrɛ sa su jeni mais mun bɛ mɔgɔ bɔ nin na o de ye silamɛya ye k'i hakili lakunu k'i hakili dayɛlɛ adamaden ka bɔ jenini ma alakira ko hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko adamaden su kolo karili k'a kɛlen bɛ komi i y'a ɲɛnama de kari ka kolo dɔ ye ten dɔrɔn adamaden kolo dɔ k'a dabɔ a kama k'a kari i bɛ jurumu min sɔrɔ o la dɛ a kɛlen bɛ komi n'a tigi tun bɛ ɲɛnamaya la n'i y'a dabɔ a kama k'a sen kari walima a bolo nin bɛɛ ye mun ye ka adamaden bonya hali salen e bɛ nin sɔrɔ yɔrɔ jumɛn silamɛya kɔnɔ mais n'a fɔra e k'o diinɛ minɛ e ko ayi ko kɔrɔlen ni kɔrɔlen tun b'an ta ɲɛ an bɛ kɛ tan ta ni kɔrɔlen de tun bɛ sira d'an ma an bɛ kɛ tan ta n'an ye kɔrɔlen de bila ka tugu silamɛya kɔ kuma fɛn fɛn ma n'i diya i b'o fɔ dɛ hali ni ko an ye arabu jɔn ye o bɛɛ bɛ bɛn an ma an kɔni bɛ nin diinɛ nin kɔnɔ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ka tila k'a ɲini ala fɛ ala k'an fatu k'an to diinɛ nin kan a kana an faga k'an to diinɛ si kan diɲɛ na ni silamɛya nin tɛ an dar'o de la an b'o de fana ɲini ala fɛ an ka sa k'an to a la wala tamutunna illa wa antum muslimun aw kana fatu abada ka bɔ diɲɛ nin kɔnɔ f'aw silamɛlama ala yɛrɛ ye mun ɲini an fɛ o de ye an ɲɛ dayɛlɛlen kɔfɛ ka kuranɛ dɔn kuranɛ ye ka ala ka ciden dɔn k'an ɲɛsin kɔrɔ ma
an be segin ka taa ka yirimani bato la an be segin tuguni ka taa sujuru bi gabakurun kɔrɔ anw ka di Ala ye ka tɛmɛ yiri kan anw ka di Ala ye ka tɛmɛ fara kan anw kan to an ka adamadenya la k'an kun suulu gabakurun kɔrɔ ani yiri ko ye taasira kɔrɔ ko ye yɛrɛ b'a la ko taasira kɔrɔ yɛrɛ min ka taasira kɔrɔ bila n'a fɔra an bɛɛ ka segin an kɔ sisan caman sɛnɛnkolo bɛ taama koyi parce que i fa kun tɛ samara dun e mɔkɛ kun tɛ samara dun o de ye ka taasira kɔrɔ ye taa n'a ye nka sule bɛ sen na waati min e ko k'an ka kɔrɔlen n'a fɔra an ka segin kɔrɔlen ma e ka moto i b'a bila i tɛ don mobili kɔnɔ dugu bɛ jɛ k'i to fɛn jumɛn kɔ la fali parce que an ye mɔkɛ dɔ fali kɔ sanfɛ yɛlɛ de la n'a fɔra ko kɔrɔlen o de ye kɔrɔlen o an tun bɛ da buguso de kɔnɔ ni se bɛ mun ye o ye bili ye ne b'an diri kɔnɔ i bɛ toli so kɔnɔ e bɛ zamɛ kulɔ kan k'a dun e yɛrɛ b'a dɔn kɔrɔlen aw ka village la zamɛ tun bɛ tobi san kɔnɔ siɲɛ joli fini min filɛ kana nin i mɔkɛ y'a dɔn wa i tulo ma sama ka fini nin samara min b'i sen na i mɔkɛ jumɛn ye nin samara dun halisa an ka taa kɔrɔlen na ni kɔrɔlen ko ye tiɲɛ ye i kan ka taama i sennankolo wa kɔbila ɲɛbila de kan ka ye la hali ni samara yiri sen na misi golo jalan i sen bɛ da o de sanfɛ k'a mesure ta k'a tigɛ ka juru k'a la i bɛ taama n'o de ye n'i sɛbɛ bɛ kɔrɔlen ma o de ye kɔrɔlen ye mais ka kɔrɔlen ka diinɛ ko la fɛn tɔw an ka moderniser o fana tɛ hɔrɔnya ye dɛ o t'a kɛcogo ye dɛ aha an ka kɔrɔlen n'an ka kura a bɛɛ ye silamɛya nin dɛ an b'an ta nin fɛ ten an b'an ta nin fɛ k'a ɲini Ala fɛ an bɛ sa o fana kan ten arabu tubira ka bɔ jɔbato la fɛn jumɛn na ni arabu de ta ye diinɛ ye est-ce que o tun bɛ Alakira kɛlɛ wa jɔn fɔlɔ Alakira gɛn ka bɔ Maka arabu tɛ wa i b'a dɔn o de la ko arabu ka fɛn tɛ silamɛya tɛ arabu ta ye o ni arabu de kun t'a don silamɛya bɛ kɛ fierté de y'u bolo kira na waati mais jɔn ye kira gɛn olu don ka nkalon tigɛ ka da Ala ka ciden na sallallahu alaihi wasallam olu de y'a kɛ yan'a maa dɔw ka tuubi olu de ye nin baara ninnu kɛ kira la o ba yira arabuya ni diinɛ ti kelen ye dɛ maa dɔ ye arabu ye silamɛ tɛ dɛ maa bɛ kɛ silamɛ fana ye ka sɔrɔ i tɛ arabu ye dɛ o tɛ dɛ diinɛ ti taa k'a to parce que an ka kitabu jigilen b'u ka kan de la mais ni kɛra ayiwa arabu ye kaba i ye silamɛ ye ayi n'i taara arabu jamana caman na i bɛ taa maa caman sɔrɔ o mago tɛ silamɛya la ka sira foyi t'a la a ye silamɛya minɛ dɛ afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliyaa Ala ko yala maaw de y'a dusukuna miiri wa k'a jigiya Ala fan fɛ maa minnu ye Ala ka jɔnw minɛ k'olu bato k'o kɛ Ala dɔ ye o waati kelen kiyama k'olu ka tila ka bonya sɔrɔ olu ka hɛrɛ sɔrɔ inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula Ala ko ale ye jahanama labɛn kafiri ye ko ka k'a jigiyɔrɔ ye don yɔrɔ si tɛ kafiri la kiyama ni jahanama kɔnɔna tɛ aha قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا قل ونينغا هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا yala ngaw kibaruya maa min bɔnɛlen don baara la maa min ye baara kɛ diɲɛ na makiyama a tigɛlankolon don ngaw kibaruya o tigi la wa ka baaraba kɛ diɲɛ na ya makiyama i bɛ t'i jɔ foyi parce que baara ma ɲa ma kɛ Ala kama wa baara bɛ kɛ waati min fana na i tɛ silamɛ a tigilamɔgɔw ka lahala Ala bɛna bɛɛ fɔ mais ka bila i ɲɛ walasa i ka faamu ka hakili dayɛlɛ yanni aya prochaine cɛ o de ye nin ye dɔrɔn i bɛ diɲɛ na lagosi la i bɛ diɲɛ na sabotage la i bɛ diɲɛ na ka silamɛya yɛrɛ buruja e ta kɛra o de ye bamananw bɛ se kuma la dɛ bɛ se kuma la dɛ ko foyi man jugu fini ma ka tɛmɛ kɔɔri kala kan alors que fini yɛrɛ gulonna ka bɔ kɔɔri de la maa dɔw bɛ yen olu ye silamɛ ye nka olu caman yɛrɛ de bɛ silamɛya di silamɛya juguw ma u k'u da sago fɔ a la caman ta y'o de ye n yɛrɛ ye silamɛ ye yanni n ka silamɛya lafasa k'a kɔrɔta ayi dɛ n bɛ fɛn fɔ silamɛw ma n diminen don u kɔrɔ e b'o kumakan kelen min fɔ k'i diminen b'i balima silamɛw kɔrɔ o mot kelen kafiriw b'o de ta k'u gulon o la k'o kɛ dalilu ye ka silamɛya bombarder n'a ye ka silamɛya bombarder n'a ye ka arafali wuli n'a ye k'u banba ye ka kumakan kan i y'o mun fɔ silamɛw ma ani silamɛya qul Muhamadu a fɔ alayhi salatu wasalam hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala
yala nte aw kiboreya maa min bɔnɛlen don a ka baara la maa min tɛna nafa sɔrɔ a ka baara la n'a pɛrɛdilen bɛ wuli kiyama a ye baara kɛ diɲɛ na mais foyi t'a bolo wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura maa minnu bɛ baara kɛ ni ala ko t'a la ikhlasu t'a la ala ko k'olu ka baara taara k'u bolo kiyama gwangwan ye haba'a mansura gwangwan min ni fiɲɛ donna a la dɔw yɛrɛ ko haba ye n'i y'i ka fenêtre datugu sisan 9h waati ou bien 8h ka taa 9h la yɔrɔ yelen dɔ bɛ don fenêtre fɛ o yelenin min bɛ don n'i y'a lajɛ i bɛ fɛn ɲɛnamanin dɔ ye yelenin na voilà kuma dɔ la i ɲɛ t'u ye ka ɲɛ yɛrɛ mais i bɛ fɛnnin dɔ ye panpanin na fɛn n'i ma tɛ yɛrɛ i ɲɛna i b'a gɔngɔnlamani ko de ye habaw ye k'i ka baara bɛɛ jɛnsɛn k'a kɛ o fɛn sugu ye hali i bolo se ka fa a la ko maa min ka baara ma kɛ ala kama o ka baara bɛ taa kɛ ten de kiyama naam الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ما منو نو كبارة بتنونا كو كبارة وتنو ضل سعيهم وكبارة وتنونا بس كبارة ما كي على كم في الحياة الدنيا جين ينما يكون نال وهم يحسبون أتي لما كلون لبكا ميري تغني أنهم كلوا يحسنون صنعا كلوا دي يومان جلاي كسر جنبي كبارة كي يماوي علي بارا ما كي على كم علي كبارة تشين mais e yɛrɛ bolo i ɲɔgɔnna baara ɲuman kɛla tɛ foyi man jugu ka tɛmɛ jigilatigɛ kan kafiri bɛna t'o de sɔrɔ a ɲɛ kiyama kɛnɛ kan parce que nin b'ali silamɛ dɔw tromper dɛ i bɛ kafiri dɔw ye o bolo labilalen don o bɛ ɲuman kɛ mais karamɔgɔkɛ t'i mako la kiyama a tɛ taa baraji si sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ a ka ɲuman bɛɛ nafa bɛ da a ye diɲɛ na yan a bɛɛ ye diɲɛ ye yan kiyama kɛnɛ ka baraji miskala zarati a t'a sɔrɔ walasa olu ka baraji ka bonya kiyama walasa u ye baara min kɛ diɲɛ na o ka nafa sɔrɔ a la o ka converti u ka kɛ silamɛ ye o ka tuubi dɔrɔn u ka kɛ silamɛ ye o ka hɛrɛ b'o de la ni tuubira k'i kɛ silamɛ ye alhamdulillah i ye baara fɛn fɛn kɛ diɲɛ na i bɛ taa nafa sɔrɔ a la kiyama n'o tɛ n'i ye ninnu lajɛ o bɛ ɲuman caman kɛ dɛ mais ka taa ye k'u tigɛlankolon don kiyama u tigɛlankolon don parce que o kɛlen don ka wajibaw yɛrɛ kan dɛsɛbaatɔ fɛn t'i bolo an bɛ jɔ n'i ye fɛn t'i bolo an bɛ jɔ n'i ye n kɛlen don k'o de wajibaw yɛrɛ kan aw ɲɛ bɛ mɔgɔw la ni fɛn fɛn wulila k'u bɛ taa Europe a tila bɛɛ bɛ taa Faransi n ko ko dɔ de b'a kɔrɔ n'o tɛ Europe dugu ka ca dɛ Europe dugu fana bɛ taa fo 54 ɲɔgɔnna la i ko Afiriki bɛ cogo min a dugunin dɔw kɔni ye fitinin ye ala dɔw tɛ Segu yɛrɛ bɔ yɛrɛ ni ye Suisse yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Suisse Segu région ka bon ni Suisse bɛɛ ye dugudenninw don a bɛɛ fitinin dugu belebele ye Faransi Allemagne Espagne ani Ukraine olu de y'a la dugu belebelew ye n'o tɛ a dugu tɔ ninnu ye fitinin de ye nka ni fɛn fɛn wulila n bɛ taa Faransi e bolo ko mun do de dɛmɛso caman de b'o fɛ yen kuma dɔ la hali n'i tɛ baara la i bɛ balo o kɛlen don k'o wajibiya u yɛrɛ kan ka dura minnu bɛ yen ka ɲɛ adamaden ma ka nin k'a ye i ni nin ka kan i ye adamaden de ye n'a ka kan o ka ca u fɛ yen dɛ kuma taa Faransilama o ka ca u fɛ yen dɛ k'i furakɛ gratuitement hali n'a furakɛli wari bɛ taa 10 millions na wallahi i bɛ furakɛ i tɛ ɲininka i fa ye jɔn ye i ba ye jɔn ye papier b'i bolo ni kirikiralen nana dɔgɔtɔrɔso la fɛn fɔlɔ min bɛ ɲɛsin ma o ye fura de yɔrɔ an fɛ yan hali n'u ye ta barangali la n'u taara i bila ɲininkali bɛ kɛ de a ka mɔgɔ bɛ min ala jɔn de b'a ka fɛn sara o y'a sɔrɔ i bɛ saya ni balo yɛrɛ cɛ an bɛ ɲininkali la de k'a ka mɔgɔ bɛ min premier soin yɛrɛ ye t'o sɔrɔ fɔlɔ ɲininkali bɛ ka kɛ de a ka mɔgɔ bɛ min wa mɔgɔ mana présenter i ye cogo de fɛnɛ na an bɛ furakɛli sugu jumɛn kɛ an bɛ sɔrɔ k'o jateminɛ ni fini sugu dɔw nana ten kara o b'a lajɛ cogoba tɛ nin ye e bɛ n'i ka banabaatɔ b'aw yɛrɛ sɔrɔ wo dɔ kɔnɔ mais n'u ɲɛ b'i la i bɛ ka bɔ dagabana mobili kɔnɔ i bɛ ka bazɛn ta kɛrɛ la k'a meleke k'a da kamankun sanfɛ k'a tɔ minɛ k'o da i kɔ i bɛ taama na ka na o fana bɛ nisɔndiya de i b'u ye boli la dɔrɔn
ina fɔ kabini ma bɔ tiɲɛ na olu kun bɛ ten service kun bɛ ten de ka sɔrɔ a kun tɛ ten dɛ e yeli don o bila ni vitesse la patron n'ala sɔnna ma ko bɛ nɔgɔya e ka sabali ta e k'a ko to an ma o tuma e tulokɔrɔ kuma dumanw de bɛ fɔ ka occuper banabaatɔ la parce que e yera fɛn b'i kunna mais ni fɛn t'i kun kuma dɔ la e ka banabaatɔ ta fila ni cɛtigɛ dɛ ni si t'a la a tɛ bɔ o bana kelen na mais tiɲɛ na tubabuw b'an ɲɛ nin na dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni mun tiɲɛ b'u bolo an ka fɔ wallahi ni banabaatɔ taara ka taga o tɛ mɔgɔ si ɲininkali kɛ i fa ye jɔn ye i ba ye jɔn ye i bɛ baara la wa papier b'i bolo nin bɛɛ bɛ to yen i ni ka sauver fɔlɔ hali n'o furakɛli musaka bɛ taa miliyɔn 10 na o bɛ jɔ n'a ye f'e ka kɛnɛya de ni kɛnɛyara waati min na sa ɲininkaliw bɛ sɔrɔ ka na n'o y'a sɔrɔ hali wari yɛrɛ t'i bolo i bɛ dugu la yen ten o t'a fɔ k'u ka juru b'i la yɛrɛ wallahi u bɛ sin ka papier dɔ dilan ten k'o d'i ma aide médicale e bɛ n'o de sɔrɔ sisan papier dɔ bɛ dilan dɔrɔn k'o d'i ma hali n'i nana Afrique accès b'i bolo ka t'u ka jamana na chaque 6 mois walima chaque 1 an ka taa soin gratuit ɲini ka taa furakɛ fu État b'a sara mais an dɛsɛra nin de la quoi olu yɛrɛ ka population bɛ furakɛ i m'a ye ni mɔgɔ fɛn bɛ bɔ Faransi ka na a ka sagi falen don furani in tɔgɔ de Doliprane Doliprane de tɛ wa paquet jaune nin voilà Doliprane o de bɛ cɛ k'a k'i kun taa n'a ye papier dɔ b'i bolo e yɛrɛ bɛ t'i ka pharmacien fɛ ni mago bɛ fɛn fɛn na i b'a bɛɛ fɔ a ye wallahi a b'a sagi fa d'i ma o Doliprane ninnu ni fura maa si tɛ bɔ Faransi ka na k'a ka sagi lankolon don ni fura dɔ t'a kɔnɔ n'a bɛ sa a bɛ ɲɛna ko bɛ sagi fa la tan a bɛ d'u ma de mun b'a ta sa a man ca dɛ bon ni ninnu tɛ silamɛ olu ye nin yɔrɔ faamu an minnu bɛ danbe ka taa an ka diinɛ ma anw ma se ka nin faamu o tɛ wulu sanbɛlen ni ba ye kini kɛ ko ni ba ye kini kɛ wulu ɲɛna a bɛ sanbɛ Allahi nin b'u fɛ yen bon olu bɛ ni ɲumanya bɛɛ kɛ ka maa furakɛ fu ni taar'u fɛ yen u b'i kunbɛ cogo min yɛrɛ la ka nisɔndiya k'i kunbɛn i ka bana yɛrɛ a 40% a bɛ kɛnɛya hali Tunisie an kɛrɛfɛ yan i bɛ maa caman bolitɔ ye ka taa Tunisie dɔw wɛrɛ tɛ accueil de bɛ yen quoi accueil wallahi u bɛ mɔgɔ kunbɛn ka ɲa taara dɔrɔn i b'olu yɛrɛ u bɛ boli i nɔfɛ i kan ka lada yɔrɔ min u bɛ nin bɛɛ kɛ hali n'i bɛ wari sara de i kan ka dumuni min kɛ olu yɛrɛ de b'o dɔn k'o labɛn ka na n'a ye waati bɛɛ fo ni dumuni nin ma diya e yɛrɛ da n'o tɛ dumuni min na wa o na infirmier kɔni bɛ yɛlɛ la i fɛ dɔrɔn a bɛ k'i hakili lasigi ni dɔgɔtɔrɔ nana a bɛ kɛ a tulonkɛ ɲɔgɔn yɛrɛ ye a b'i gosi kamankun na a b'i gosi sen na a kɛra cogo di bana banna dɛ i fari bɛ ka ɲa sisan ni kuma dumaniw a bɛ to k'o de fɔ a dɔw la hali ni satɔla don hakilisigi kuma de bɛ fɔ non ça va aller bana nin bɛ ban sa a bɛ ban kana inquiétude sɔrɔ bana bɛ ban foyi man di banabaatɔ ye nin kuma sugu ninnu kɔ i ka bana nin bɛ kɛnɛya sa camanba de bɔra a la kunun yɛrɛ bɛ ka fisa ni kunun ye kojugu e t'a la i fari yɛrɛ bɛ ka nugu cogo min na i bɛ ka ɲa cogo nin de ka di banabaatɔ ye mais dɔgɔtɔrɔ ɲɛ dalen banabaatɔ kan k'a kun jan sanfɛ ka file fiyɛ non nin kɔni c'est trop tard ni vraiment ka i ka mɔgɔw wele daminɛ e yɛrɛ ɲɛna n'o ko jɔn ta ye nin patient ye jɔn ka banabaatɔ ye nin ye de e yɛrɛ bɛ na aw ye nin bɛɛ kɛ so ni banabaatɔ ye a filɛ nin a filɛ état min na sa an ka fura tɛ foyi ɲɛ a la wallahi vraiment désolé i bɛ banabaatɔ ɲɛ datugulen yen ten o y'a satɔla o y'a tatɔ yɛrɛ de ye ten dɔgɔtɔrɔ y'a tɔ faga o ni jigilatigɛ kuma bɛ mɔgɔ tɔ lase wallahi hali n'i taara banabaatɔ fo sariya bɛ mun f'i ye n'i taara banabaatɔ fo kana mɛn fɔlɔ dɛ a ladabu fɔlɔ ye n'i taara banabaatɔ fo kana mɛn a kɛrɛfɛ don dɔrɔn miniti 5 na cayara miniti 10 i ka wuli i ka dugawu kɛ i ka wuli mais ka taa kɛ diɲɛ wuli baro ye o tɛ ladabu ye n'i taara fɛnɛ kuma min bɛ banabaatɔ hakili lasigi i b'o de fɔ o de kama alakira kun mana banabaatɔ ye dɔrɔn alayhi salatu wasalam a bɛ mun fɔ tuhurun inshallah k'a ka ɲi sa a bɛ tɛmɛ nin ka sanu ni bana nana dɔrɔn k'i jurumu de yafa a bɛ tɛmɛ an yɛrɛ ko k'ala k'a kɛ farajagabɔ ye tuhurun nin ka sanu nin tɛ foyi ye a bɛ sɔrɔ k'i hakili lasigi kira kun b'a kɛ ten na alayhi salatu wasalam wa ni fɛnɛ taara banabaatɔ fɔ hakilisigi kuma o b'olu de fɔ n ka cɛ a bɛ di walima balimamuso bana nin bɛ cogo di
kana dimisa kana kasi ni metemesa ni ɲɔgɔn kun bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ kɛnɛyara wa i fana ta nin bɛ ba i ta nin yɛrɛ man jugu yɛrɛ dɔw ta ka jugu ne tɛ siɲɛ 100 a bɛɛ wulila k'i jɔ n'Ala sɔnna i fana bɛ wuli ka jɔ kana dimi i b'a ye banabaatɔ yɛrɛ bɛ sin ka décharger ten wallahi a bɛ décharger doniba de kun bɛ k'a kan mais e taara hakilisigi kuma minnu f'a ye a bɛ décharger i ka bana ni ɲɔgɔn kun bɛ mɔgɔ dɔ la mais o ta kɛnɛyara o yɛrɛ ta kun ka jugu ne ta ye mais a kɛnɛyara i bɛ sabali dɔrɔn de nin fura nin yɛrɛ de b'a kɛnɛya nin de ka ɲi mais ka t'i sigi banabaatɔ kun yanfan na n'i y'a sen minɛ k'o lajɛ i b'a ko e ka bana nin ye bana sugu jumɛn ye n'i ye bolo kɔrɔta i b'o bila i t'a fɔ i ka mɔgɔ ye o ka taa n'i ye Tunisie a tɛ taa Maroc ni ɲɔgɔn kun bɛ cɛbilen na an ka kare kɔfɛ o ma bɔ a t'a la dɛ dɔw bɛ maa faga n'i da ye koyi wallahi cɛbilen min b'an ka kare kɔfɛ ni ɲɔgɔn kun b'o la o ma bɔ a t'a la dɛ cɛfin fana o fana ma bɔ a t'a la dɛ fɛn fɛn sara a bɛ nin bɛɛ de fɔ banabaatɔ kun yanfan na o kɔrɔ ye fana an bɛ dugawu de kɛ e tɛ bɔ i ta nin na maa dɔw bɛ yen kana sɔn o ka don i ka banabaatɔ kan dɛ o de kama n'i ka banabaatɔ bɛ niveau dɔ la ni folikɛla dɔw nana a fɔ k'aw occupelen walima a bɛ k'a lafiya walima a bɛ sunɔgɔ la maa dɔw bɛ yen o man ɲi dɛ a dɔw bɛ don ni ka taa banabaatɔ lajɛ ka taa kɛ lakalili ye n'i y'o dɔn maa fɛn fɛn na a kana don i ka banabaatɔ kan walima kuma camantigi maa min lajarabilen don kuma la bɛ kuma ka kuma kana sɔn ka sigi i ka banabaatɔ kɛrɛfɛ n'ale nana dɔrɔn a k'a ka dugawu bɛɛ kɛ dalamɔgɔw ye a ka tɛmɛ a kana taa sigi a b'a ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ heure dɔ de fɔ ko mɔgɔ bɛ don o kuma juguya tɛ koyi a ka fisa banabaatɔ yɛrɛ de ma a ka lafiya b'a la wa banabaatɔ kɛrɛfɛ sigiba fana kana fɔ ko karisa mana nin bɛɛ mana taga banabaatɔ yɛrɛ bɛ lafiya cogo di parce que o de y'an fana ka laada ye o maa min banalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la ni bɛɛ ma taga wallahi ni bɛɛ ma taga mun bɛ banabaatɔ kɛrɛfɛ a bɛɛ juguya don banabaatɔ dusukun na i banana fo sisan halisa karisa mago si t'i la karisa mago t'e la e min bɛ kɛnɛma e hakili tɛ banabaatɔ la mais banabaatɔ dalen hakili bɛ kɛnɛmama bɛɛ la fɛn fɛn nana fɔ a b'a dɔn fɛn fɛn ma na a b'a bɛɛ dɔn jɔn kan ka hakili sigi o ye banabaatɔ kɛrɛfɛ sigibaa de mais an ka banabaatɔ kɛrɛfɛ sigibaga ninnu caman de bɛ ko tɔ bɛ ɲagami ko bɛ tan mais maa fɛn fɛn taara nansara jamana kan i b'a dɔn k'u b'an ɲɛ nin na ka occuper banabaatɔ la k'a ladon ka furakɛ hali ni mɔgɔ t'a la k'a tigi furakɛ fo ka t'i kɛnɛya alhamdulillah o fana bɛ yen mais fɛn min b'u jɛ k'u ka kɛ silamɛ ye walasa ni aya kana jɔ u la alladina dalla sa'yuhum fil hayati dunya maa minnu ka baaraw tununa ka tiɲɛ diɲɛ ɲɛnamaya la wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ka sɔrɔ o tigilamɔgɔ kelenw de b'a k'a jati k'a miiriya k'a dusukunnasiri ka fɔ k'olu ye baara ɲumankɛlaw ye wa hali kiyama fɛnɛ olu bɛna sara la ɲuman sɔrɔ parce que u ye ɲuman kɛ diɲɛ na ka sɔrɔ u ye mun kɛ diɲɛ na Ala mago t'a la أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا أولئك على قولوا تجيلا مودة الذين كفروا من كافر يرى بآيات ربهم نوتي على كآيوي ولقائه على بين يوم مدو فننا يوغلون تجيا فحبطت أعمالهم كون تجيلا مودة كبارو بتشينا فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا كو كيامة دون الله تي بالانسي سيو تغلا balansi dama tɛ dɛ ko kiyama don Ala tɛ poids di u ma u ka baara la ka tɛna poids sɔrɔ hali ni balansi sigira ko poids tɛna y'u tɔgɔ la peseli dun de bɛ kɛ n'i ka ɲuman balansi ɲuman côté n'o ma giriya o de ye bɔnɛ ye ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi maa minnu bɛ yen n'u kafiriyara u tigi Ala ka ayaw la ni Ala bɛn ɲɔgɔnya o ye kafiriw de ye i ye baara ɲuman kɛ cogo o cogo n'i ma da Ala ko la i ma seli i mago tɛ kɛ i mago ma ye Ala la a tigilama bɛɛ k'a bila a kun na n'a sara don min a banna pewu i tɛ foyi sɔrɔ i ɲɛ ye n'i sara don min na dɔrɔn a banna pewu o de kama adamaden n'i bɛ ɲuman fɛn fɛn kɛ a kɛ Ala kama
kana kɛ mɔgɔ kama dɛ i bɛ hinɛ balima kɔnɔna mais hinɛ la ala kama i bɛ sigiɲɔgɔn dɛmɛ mais a dɛmɛ ala kama hali i ka dukɔnɔmɔgɔw ka dépense tali a ta ala kama kana sɔn k'a fɔ k'i b'i sigi ka mɔgɔ dɔ ka foli kan kɔnɔ n'o tɛ i bɛ décourager anw ka bi waati adamaden yɛrɛ ma jugu mɔgɔ si ma bi fo min bɛ ɲumanya ɲɛsin a ma an ka jugu o de ma ɲɔgɔn waliɲuman dɔn dɔgɔyara an ka société la bon walasa i tigɛlankolon kana t'i jɔ kiyama kɛnɛ kan balimakɛ i ka baaraw kɛ ala kama dɛ n'i ma kɛ ala kama i bɛ bɔnɛ dɛ ne y'i sigi de ɲɛ nin kɛ hali mɔgɔ man fu ɲɛ nin kɛ hali mɔgɔ ta ka dɔn an ye n'u kun y'i fɔ a ka fisa mais ni ala y'i fɔ o ka fisa n'olu ta ye dɛ n'ala y'a dɔ ye wallahi a ka fisa ni ninnu ta ye ala a ka fisa n'a ye i bɛ maa min na don bi o tigilama de bɛ tila ka bila i la i bɛ bari mun na dɔrɔn i tɔgɔ jugu i b'a mɛn ko karisa yɛrɛ de y'a fɔ alors que e de y'a ladon mais karisa de y'a fɔ ka t'i tɔgɔ tiɲɛ jugu ye ni nin cayara ni m'i ka baara kɛ ala kama i bɛ ɲuman wɛrɛ kɛ wa i tɛ ɲuman wɛrɛ kɛ dɛ mais n'o sɔrɔ i bɛ ka kɛ ala kama i tɛ nin jate i bɛ ɲɛsin i ka ala ko ma a ma nɔgɔn dɛ mais a ye ko kɛ ala kama walasa aw ka lafiya fahabitat a'maluhum kuni tigilamɔgɔw ka baara bɛ tiɲɛ fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna k'ale ala tɛ poids jɔ u ye kiyama abu hurayra ka hadisa dɔ bɛ yen ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko kiyama kɛnɛ kan i bɛ cɛ dɔ ye janya ma dɛsɛ bonya ma dɛsɛ riwaya dɔ bɛ bukhari kɔnɔ k'a tigilama kɔnɔbara a kɔnɔ furu kelen bɛ komi soden kelen yɔrɔ e bonya ye dɛ o ka bon ni e ta nin ye a kɔnɔ furu k'o ka bon i n'a fɔ soden kelen ko mais n'i y'a bila balansi sanfɛ k'a giriya tɛ tɛmɛ soso kaman kan o fana ye maa sugu jumɛn ye mɔgɔ min m'a ka baara kɛ ala kama a ka bon a ka ja kɔnɔbara b'a ɲɛ i ko soden de bɛ ka na mais n'i y'a ni a kɔnɔ furu bɛ bila balanse la k'a poids tɛ tɛmɛ soso kamanin kan ni baara ma kɛ ala kama a bɛ mun na s'a kɛbaa ma o de ye nin mais ala kama baara n'a minɛra ala fɛ yen soso kamani hakɛ o fana bɛ giriya i n'a fɔ kulu a ye baara kɛ ala kama mɔgɔ ɲɛ b'i la i ka ala kama baara kɛ mɔgɔ ɲɛ t'i la i ka ala kama baara kɛ ala mais ka kɛ i tɛ foyi kɛ fo mɔgɔw de ka bɔ a kalama nin sura yɛrɛ laban dɛ nin sura laban nin yɛrɛ dɛ aha maa min b'a ka baara kɛ fo mɔgɔw k'a ye o tigilama ka baara bɛ cogo min ni ala mago t'a la ka se niveau min na sura yɛrɛ bɛ laban n'o de ye ka kangari d'an ye n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an kana dɔ wɛrɛ fara ala kan o fara n ka ala kan ni riyaw de yɛrɛ yira ma caman bɛ yen bi n'a ma yɛrɛ yira dɔɔni a tɛ satisfait ala a tɛ satisfait fo mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ ka nin baara kɛ fo mɔgɔw ka ko kiyama ale ala tɛna poids jɔ a tigi tɔgɔ la mizani tɛna sigi a tigi tɔgɔ la aha ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا ذلك ala ko ka sababuya kɛ jazaa'uhum k'ale Alahu Taala y'u sara jahannama de la ala bagar'u ma wa kalla wa hasha bima kafaru ko ka sababuya kɛ o ye kafiriya min kɛ wattakhazu ayati ko y'ale ala ka aya de minɛ wa rusuli a n'a ka kiraw huzuwa ko k'o kɛ yɛlɛbɔnna ye ala ka aya ala ka kabako ani ala ka cidenw k'u y'olu de minɛ ko k'o kɛ yɛlɛbɔnna fɛn ye k'u y'o de baara kɛ ala tɛ baga maa si ma ala tɛ baga maa si ma ko ninnu sara kɛra jahanama ye ka sababu k'u ka kafiriya baara ye o ye mun kɛ wattakhazu ayati ala ka ayaw k'u y'o de minɛ wa rusuli a n'a ka kiraw huzuwa ka kɛ sabotage ye hakili la ne y'a fɔ darisu la i ɲɛna yan dɛ n ko fɛn dɔ bɛ yen k'a lagosi kana s'o ma dɛ i kɛra cɛtiribɔla ye cogo o cogo i ka cɛtiribɔ kana se ala ma i kɛra cɛtiribɔla ye cogo o cogo i bɛ kala sɛnbɛ ala kira la i kɛra cɛtiribɔla ye cogo o cogo kala sɛnbɛ silamɛya maalimu na silamɛya emblème kala sɛnbɛw la i ka lagosi kana s'o ma i n'a fɔ sahabaw i n'a fɔ tabi'unaw i n'a fɔ alikaba i n'a fɔ an ka misiri i n'a fɔ an ka seliw an ka ala bato fan o fan ka n'o lagosi i ka cɛtiri kɔnɔ n'o tɛ a tɛ da diya i la dɛ hali laban cogo ɲuman i tɛna sɔrɔ ka n'o kɛ abada
ala filɛ k'a fɔ yan wattakhazu ayati wa rusuli huzwa ko yale ala ka ayaw minɛ a n'a ka kiraw huzwa ko k'o kɛ yɛlɛbɔn n'a ye k'o kɛ yɛlɛbɔn fɛn ye k'u y'o de kɛ o bɛ mun yira an na maa dɔ bɛ yen i yɛrɛ bolo ɲini ala ka di o y'i yɛrɛ ka yeta ye mɛ o waati kelen na i bɛ ka ala ka fɛnbaw lagosi i n'a fɔ sahabaw ala ka fɛnbaw i b'u k'o lagosi ko kira walima a n'a ka sokɔnɔmaw walima kuranɛ yɛrɛ walima alikaba o kɔrɔ i bɔra ala ka jɔnɲumanya la i bɔra ala ka jɔnɲumanya la i ka lagosi kana se kuranɛ ma lagosi kana se alikaba ma kira ka sokɔnɔmɔgɔ ma fɛn fɛn yera fo mun kɛra kafiri ye ko abu lahabi n'a ɲɔgɔnnaw n'a ma k'o ye a fɛn fɛn kɛra silamɛ ye i ka lagosi kana se a ma sahaba kelen o kelen n'i y'a mɛn kaban ko nin ye alakira yɛrɛ ka jɛɲɔgɔn ye i jija dɛ i ka bonya dɔrɔn i ka lagosi kana se a si ma sahaba nin na ni ala man di koyi ala k'a fɔ ko radiyallahu anhum wa radu anhu ne jɛnna ninnu ma ninnu fana jɛnna an ma e k'a fɔ bi k'i ma jɛ o ma e ni ala bɛ jɛ e ni ala se ka jɛ o se ka ɲɛ abada walima kira furumusow kira n b'i fɛ mɛ n t'i muso fɛ ne yɛrɛ tɛ ni kanu sugu dɔn quoi maa dɔ k'a fɛ yen a la e kɔni ka ko ka di n ye dɛ mɛ n'i y'a ye n tɛ taa i ka so i muso yɛrɛ de man di n ye i muso man di o ka bɛn la i yɛrɛ musonicinin ma i muso fitinin yɛrɛ dɛ o de man di n ye e ni la i ka kɛlɛ ma daminɛ kabini ye kɛlɛ daminɛra o n'i tɛ maa min muso fɛ i t'a fɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ i t'a den fɛ i t'a fɛ i t'a muso fɛ i t'a fɛ mɛ karisa an b'i fɛ an b'i den fɛ mɛ an t'i muso de fɛ an t'o fɛ nin ye kanu sugu jumɛn ye e bɛ karisa fɛ mɛ i t'a muso fɛ i bɛ karisa fɛ mɛ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen a ye minnu ladabu ka minnu kala n'u bɔra alakira yɛrɛ ka kilasi kɔnɔ e ko k'a si man ɲi imam malik ye jaabi de dɛ ko sahaba nenina ye kira nenina de alayhi salam maa min bɛ sahaba neni k'a tigi bɛ fɛ ka kira de neni mɛ a t'a dɔn a bɛ kira neni cogo min directement parce que n'i ye kira neni dɔrɔn i bɔra silamɛya la i ye kira kafiri ye o ɲɛsiranɲɛ kama k'a bɛ t'i ɲɛsin sahabaw ma ko alors que maa wɛrɛ ma sahabaw dilan ni kira tɛ ni sahabaw kɛra janfati ye kira de ka lamɔ ma ɲa ni sahabaw kɛra jogokolontigi ye o dilanba de ma ɲa walasa k'o misaliya d'i ma yɔrɔ kuma dɔ la ni e yɛrɛ taara visiter la dugu dɔ la o b'a fɔ k'an ka taa bɔ u ka kalanyɔrɔ la i taara kalanyɔrɔ la o taara i bila kilasi dɔ kɔnɔ 5e année 5e année ou bien 6e i taara yen i bɛ yala yala la a kɛra an ka arabu kalanyɔrɔ ye walima faransɛ kalanyɔrɔ i donna 5e année kɔnɔ tilawatul arabiya o dalen de bɛ denmisɛnninw ka pan sanfɛ u b'o de kalan e sina ka page dɔ labɔ ten 5e année élève dɔ k'a ka nin kalan a sina ka sigi walima y'i jɔ a ma se ka taa ɲɛfɛ walima i donna ekɔliso kɔnɔ mamadu ye bineta silabɛr est ce que a bɛ kalan tuguni yɛrɛ wa a tɛ yen dɛ a bɛ kalan donc e ka ko dɔ ka silabɛr kalan ta o fana ka taga kale ten ti taa ɲɛfɛ a ti taa kɔfɛ a jɔrɔ ka ɲi yanni e ka ɲɛsin mɛtiri ma e sina ka ɲɛsin élève ma ten bari i ɲɛsinna élève de ma i ye élève de lagosi ko saboter ko niveau t'aw la aw kalannen tɛ hali ni e ma se k'i yɛrɛ walawala nin na est ce que i ma baga élève ma wallahi i bagara kalanden ma i kun kan k'i ɲɛsin monsieur de ma monsieur o tuma e bɛ i ka fɛn ninnu i b'a expliquer cogo di 5e année élève o ka dɛsɛ ka silabɛr kalan walima tilawa de filɛ nin hala juzu salisu 5e année la a dɛsɛra ka kalan monsieur bɛ kalan kɛ denmisɛnninw kunna cogo di ne bolo i malora monsieur ma n'o tɛ i kan ka ɲɛsin monsieur de ma min ye malimu n'i ma dɔ fara i ka cɛsiri kan i ka denmisɛnninw niveau t'u la dɛ voilà denmisɛnninw ka foyi t'a la i bɛ ɲɛsin ale de ma mais maloya fɛ e bɛ ɲɛsin denmisɛnninw de ma aw tɛ sɔn leçon ta ma aw tɛ sɔn kalan ma i cɛkɔrɔbatɔ i bɛ dɛsɛ nin na mais i kan bɛ monsieur de ma o jɔlen bɛ sin ka maloya ten a jɔlen bɛ maloya dɛ monsieur bɛɛ bɛ yen n'i donna a ka kilasi kɔnɔ n'i y'a ka élève dɔ ta k'o ka wuli ka question dɔ poser i bɛ monsieur jatigɛlenba ye ten kilasi bɛɛ kɔnɔ a bɛ ten a ja bɛ sin ka kɛ ten balawu
parce que a bɛ siran n'a ka élève dɛsɛra sisan ale tɛ minnu nana olu bɛɛ bɛna jɔ ale de la ou bien u bɛna ale de lamaloya mais ni élève y'a jaabi n'aw taara fo monsieur yɛrɛ bɛ cadeau kɛ élève ye tellement a y'a kun kɔrɔta cogo min yɔrɔ an ye nin faamu bon kira fana n'a ka sahabaw bɛ ten de n'i ko sahabaw ye janfati ye sahabaw ye namara de kɛ sahabaw ye nkalon de tigɛ sahaba dɔ bɛ yen o tun ye munafiki ye o ye namima ye i kan tɛ sahaba ma mun ye sahabaw dilan i kan b'o de ma o ye alakira de ye sallallahu alaihi wasallam o kɔrɔ alakira e de ka lamɔ man ɲa e sara ka sɔrɔ i ka lamɔ man ɲa sahaba dɔ b'i ka jama cɛla o ye nkalontigɛla ye e ma se k'o kɛ tiɲɛ fɔlɔ ye sahaba dɔ b'i ka jama cɛla o ye janfati ye kira e n'i ka nin jogo ɲuman bɛɛ ala yɛrɛ ka ayiwa e ratifiye k'a fɔ k'i ɲɔgɔn tɛ yen mais e ka dɛsɛ ka sahaba jogo don sahaba nenina kan tɛ sahabaw ma kan bɛ alakira de ma sallallahu alaihi wasallam wattakhazu ayati wa rusuli huzwa ko ye ala ka ayaw ani ala ka kiraw minɛ ko k'o kɛ yɛlɛbɔnna ye naam إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إن الذين آمنوا ألكم أمامنا لمن يرى وعملوا الصالحات ككلك بارا يمنك كانت لهم جنات الفردوس نزلا كفردوس أرجينا فردوس دبنا كأولو جيجي وراي نزلا وكدونا بسم الله يرى كفردوس دبنا كاي ما فردوس بسرني بارا جمعي بارا فلا إن الذين آمنوا ما منو لمن يرى كيلي وعملوا الصالحات ككلك بارا يمنك كانت لهم جنات الفردوس كو أرجينا سومينتو كو فردوس كو دبكاتي لماي نزلا جيجي وراي كبكاتي لما جيجي وراي كاسوبيا كاكل من يانا كبارا يمنك أي فردوس ينين كما تافريكا أي دو فردوس لا ده kuma tɛ maliyɛnw plus précisément mun ka di ka tɛmɛ i ni maa min bɛ ɲɔgɔn dɔn ye aw ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ firidawusu kɔnɔ e yɛrɛ kun jɔlen b'a tigi ka baara la mais i barila dɔrɔn k'a ye ten nin ka di dɛ e jara e fana i sera e donna firidawusu kɔnɔ ne kɔni kun bolo i bɛ don arijinɛ kɔnɔ mais firidawusu fana voilà bon o barina minnu bɛ yen alhamdulillah e yɛrɛ bɛ nisɔndiya i ye mun ye o fana nisɔndiyalen kira ko ko n'an bɛ arijinɛ ɲini ala fɛ k'an ka firidawusu de fɔ ka d'a kan ko firidawusu de ye arijinɛ camancɛ ye walima a sanfɛla hɛrɛ fɛn fɛn bɛ arijinɛ so tɔw kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ bɔ firidawusu de la a ye firidawusu ɲini dɛ an bɛ k'an ka fɛnw tɔgɔ da a la o dama tɛ wasa kɛ dɛ an ka baara kɛ walasa an ka don a la misiriw ye firidawusu y'an fɛ yan kalanyɔrɔ ye firidawusu y'an fɛ yan hali an ka wasabu gurupuw bɛɛ kɛra firidawusu ye yan firidawusu kanu de ye mɔgɔw bila a tɔgɔ dali la nka an k'an jija maa tɛ don firidawusu kɔnɔ ni baara min tɛ an fana k'an jija an k'o baara kɛ maa tɛ firidawusu sɔrɔ ni jogo min tɛ an k'an jija olu jogo ka y'an na n'i ka fɛn tɔgɔ da firidawusu la diɲɛ na yan o firidawusu kelen i ka t'o sɔrɔ kiyama ne ma da la ko hɛrɛ bɛ yen mun ka bon ni nin ye dɛ firidawusu ka di dɛ o de kama ko rɔmɛkan na k'a bɛ fɔ nakɔ de ma ko firidawusu o kɔrɔ komi arijinɛ dɛ arijinɛ ani rawuda ani riyad ani firidawus a bɛɛ ye nakɔ de ye jardin a bɛɛ tɔgɔ de ko jardin mais appellation de tɛ kelen ye n'i ko firidawus ko ye nakɔ foro min tuura f'a yiriw bonyana ka ɲɔgɔn minɛ ko de bɛ nakɔ tɔgɔ da ko firidawus firidawusu ka di dɛ firidawusu ka di yɔrɔ arijinɛ ko ninnu bɛ ka kɛ sogokan de dɔw tulo kɔrɔ ala i bɛ jija siga fɛn fɛn bɛ dusukun na i k'a bɛɛ bɔ yen tiɲɛ don lahi siga si t'a la tiɲɛ don to i ka baara ɲuman nin kan i ka sa kan siga si t'a la i bɛ arijinɛ sɔrɔ kabini i bɛ sa don min i ni bɛ taa da ye fil illiyin o ye arijinɛ daminɛlen de mɔgɔw ɲɛ bɛ i farikolo de la bɔgɔ la ten i kolo mɔɲɔmɔɲɔ na dugukolo ye hali bu bɛɛ dun mais problème tɛ farikolo nin ye o ye bɔgɔ de ye minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra o ye bɔgɔ de mais nin t'o ye dɛ nin dalen bɛ nɛɛma de kɔnɔ kiyama bɛ wuli waati min e nin bɛ yen de ye buru bɛ fiyɛ waati min ala bɛ yamaruya di nin ma kana farikolotigi la i ka sɔrɔ ka wuli yanni kiyama événement ka ban n'o tɛ e donna arijinɛ kɔnɔ ka ban
ala kan do arjina na de wallahi arjina kadi de a yɔrɔ min yɛrɛ ka di ka tɛmɛ a bɛɛ kan i ka sigi ala kira kɛrɛfɛ o de la ala fɛ dɛ ka sigi k'i gun ala ka ciden na yɛrɛ de alayhi salatu wasalam o ka di koyi waati bɛɛ i sigilen don k'i ɲɛsin a ma n'a ko k'a mago bɛ fɛn min na e yɛrɛ de ka girin ka boli k'i bɛ t'o ta a b'a fɔ sabali baara tɛ kɛ yan sa i sigi k'i lafiya mɛlɛkɛw bɛ yan olu b'an ka baara kɛ firdawsu kɔnɔ ala kira bɛ yen alayhi salatu wasalam mɛ ka tila ka sigi kira ka baroda la an tun bɛ ka kira min kanu k'an to diɲɛ na o kira de filɛ abubakar de ye nin ye umar filɛ usman filɛ ali filɛ o kɔfɛ ala kira bɛ sɔrɔ k'a ka denbaya tɔw présenté an na furumuso ninnu bɛɛ a n'a denw n'a mɔdenw a bɛɛ bɛ arijinɛ kɔnɔ nin kɛnɛ ka di dɛ wallahi nin kɛnɛ ka di nka mun b'i se ye o ye baara de innal ladina amanu maa minnu limaniyara wa amilu solihat ka baara ɲuman kɛ kanat lahum jannatul firdausi nuzula k'olu ka dunanjigi yɔrɔ bɛna taa kɛ arijinɛso de ye mun tɔgɔ ko al-firdaus jannatul firdaus arijinɛso min tɔgɔ ko firdausu k'olu bɛna don ye nuzula ko k'o kɛ dunanjigi yɔrɔ ye nuzula y'o de ye aw bɛna jigi ye wa n'an donna arijinɛ kɔnɔ a b'a dɔn an bɛna dumuni fɔlɔ min dun wa an bɛ fɛn fɔlɔ jumɛn dun n'an donna nin minɛ aw k'aw da bɔ ɲɔgɔn na n'a ye an bɛ fɛn jumɛn dun jɛgɛ biɲɛ aw sɛbɛ bɛ arijinɛ ko ma minɛ aw ta ma bɔ aw kɔnɔ olu sɛbɛ b'a ma dɛ jɛgɛ biɲɛ ziyadatu kabdi hut ala kira o de fɔ alayhi salatu wasalam parce que biɲɛ lajɛ b'a ye fasa t'a la kolo t'a la i b'a bila i da hali ni ɲin t'i da a bɛ tɛmɛ i bɛ se k'a ɲimi a bɛ tɛmɛ gɛlɛya si t'a dunni na kuma t'a jɛgɛlama bari kuma t'a jɛgɛlama ni duna bɔra village la ka n'e fɛ yan yɔrɔ a ka ca ala fɛ e bɛ seri de labɛn dɔrɔn a ye seri dɔ dilan k'a d'a ma walima ni dumunitɔ dɔ bɛ yen a y'o kalaya k'a d'a ma arijinɛ kɔnɔ an fana bɛ kunbɛn ni dumuni fɔlɔ min ye o ye jɛgɛ biɲɛ de o de ye nuzula an ka dunanjigi yɔrɔ dunanjigi fɛn ko de bɛna taa kɛ firdawusu ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ an na k'an bɛɛ don jannatul firdawusu kɔnɔ na خالدين فيها لا يبغون عنها حولا خالدين فيها nan donna arijinɛso kɔnɔ ko bɔli tɛ yen ni donna i tɛ bɔ dɛ o yɛrɛ de bɛ arijinɛ diya la yabghuna anha hiwala olu yɛrɛ t'a ɲini hali ka yɛlɛma da dɔ kɛ u t'o ɲini an bɛ so min kɔnɔ o man di an ka taa so wɛrɛ la k'o tɛ arijinɛ na i bɛ so min kɔnɔ o de ka di e yɛrɛ ye ka tɛmɛ so bɛɛ kan hali ni ma bɛn jannatul firdawsi ma i bilara yɔrɔ min e yɛrɛ bolo o de ka di n'a bɛɛ ye ka sɔrɔ o tɛ kelen ye a bɛɛ bɛ arijinɛ kɔnɔ mɛ fɛn kelen tɛ a kelen bɛ komi avion place économique ani classe d'affaires kelen don wa a bɛɛ kɔni bɛ avion ba kelen kɔni kɔnɔ a bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ a bɛ jigin ɲɔgɔn fɛ mɛ o ka n'i nɛgɛn dɛ o ka n'i nɛgɛn dɛ premier classe ni kɔfɛla tɛ kelen ye dɛ a tɛ kelen ye fiyewu i don cogo i sigi cogo e yɛrɛ bɛ sɛsi min kan bitɔn de b'a la n'a y'i diya n'i y'a digi dɔrɔn sɛsi bɛ sin ka jan ten i b'i da kɔnɔ o ye sunɔgɔ daminɛlen ye nka place économique aw bɛɛ de kurunkurunin bɛ ɲɔgɔn kan n'i y'i sigi yan'aw se kuma cɛ f'i sen bɛ kunu kuma t'an minnu senw ka jan a bɛ cɛ jan sɛgɛn dɛ n'i ma bɛn couloir kɔni ma walima premier classe mɔgɔw kɔ donnen bɛ yɔrɔnin min yɛrɛ la tableau kɔfɛ n'i ma bɛn o ma sen sama yɔrɔ n'u tiri bila dogodogonin kɔnɔ ye i bɛ pressé avion ka jigin dɛ o de ye place économique ye parce que i ma wari caman bɔ i fana ni dogodogonin de ka kan o de don i y'i ka wari économiser i fana bɛnna sɛsi ma o de ye nin nka premier classe hali aw ka dumuni servi cogo tɛ kelen ye a dɔw la tarasijan ka bɔ Paris ka na Bamakɔ yan dumuni dunko kelen ka bɔ Faransi yanni i ka se yan u b'aw servi siɲɛ kelen heure 5 ani miniti 40 mais n'i bɛ premier classe la kuma dɔ la i bɛ dumuni sɔrɔ fo siɲɛ 3 e de fɔlɔ bɛ servi o kɔfɛ i b'u ye o tɛmɛtɔla bɛ ka taa kɔfɛ mɔgɔw t'a di
kɔfɛ mɔgɔ yɛrɛ hakili bɔra dumuni ko kɔ kuma min o bɛna dessert dɔ d'i ma k'i k'i da bɔ ɲɔgɔn na o bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na hali a tɛ tɛmɛ miniti damadɔ kan i b'u jɔlen y'i kunna ko bisigi fana bɛ yen dɛ walima o bɛna ni gâteau dɔ ye i kana to ten fɛn dɔ t'i bolo yen a kuma dɔ la e yɛrɛ de b'a fɔ k'a ka ɲi k'i bɛ sunɔgɔ la a ka ɲi ten i b'i sigi i b'i da a bɛɛ lajɛlen bɛ hali n'i bɛ pɛrɛn classe économique la centre ye siriko kelen de ye a tɛ ten mun bɛ cɛmancɛ la i b'a kɛ ten dɔrɔn siriko kelen mais n'i bɛ pɛrɛn classe la siriko kelen tɛ dɛ i bɛ cɛmancɛ siri centre wɛrɛ bɛ bɔ kɔfɛ i b'o fana la nati i sécuriselen don ka tɛmɛ hali mun bɛ classe économique fana na Allahi wa i ka doni maa tɔw ta ye 2 ye kuma min e ta ye 3 de parce que 23 2 o de bɛ di tɔw ma mais e ta bɛ kɛ 23 3 de parce que i bɛ première classe de la a ka di dɛ o kana i nɛgɛ k'a bɛɛ ye kelen dɛ a ka di ni kɔfɛla ye o diyara ni kɔfɛla ye cogo min firidawusu fana ka di ni arijinɛso tɔw ye ten n'i y'a faamu n ye nin f'i ye dɔrɔn ka misaliya de d'i ma n'o tɛ a bɛɛ ye arijinɛ kɔnɔna ye dɛ i mana bɛn hali arijinɛ du kɛnɛmala ma walahi i kunna jara a ka fisa i ka taa yɔrɔ dɔ nin na ye ka fisa n'a ye khalidina fiha ko ni donna i b'a kɔnɔ ye kudayi la yabghuna anha hiwala hali ka yɛlɛma an ka bɔ yan an ka taa yɔrɔ dɔ e t'o ɲini yɛrɛ fo n'Ala yɛrɛ ɲan'i ma e yɛrɛ bolo e de ka place ka di ni place bɛɛ ye nin bɛɛ bɛ arijinɛ de kɔnɔna la naam قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل أفوي لو كان البحر كوني باجي كنكرا مدادا دبجي مداد ni baji nana janya ka caya ka bɛɛ kɛ dabaji li kalimati rabbi ka ala ka kuma sɛbɛ la nafida al baharu ko baji bɛɛ bɛ ban dabaji lama a bɛɛ bɛ ban ka bɛɛ utiliser qabla an tanfada kalimatu rabbi yani ala ka kuma ka ban sɛbɛnni na walaw ji'na bi mislihi madada hal n'o ba ɲɔgɔnna caman wɛrɛ nana a ji bɛɛ bɛ ja ala ka kuma tɛ ban sɛbɛn na yɔrɔ ala ko yɔrɔ wɛrɛ la k'ali n'i y'a doublé ka k'a ɲɔgɔnna 7 ye sab'atu abhurin ɲɔgɔnna 7 n'i nana ni o ye ka dugukolo sanfɛ yiri bɛɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ye k'o su dabaji la ala ko k'o dabaji bɛɛ bɛ ban n'a fɔra ko baji an ka ba ninnu tɛ dɛ n y'a f'i ye kuranɛ kɔnɔ albahar o ni fleuve Niger ni Sénégal tɛ kelen ye dɛ o ye naharu de arabu b'a fɔ olu ma de ko nahar ala naharu Sénégali naharu Niger mais n'a fɔra bahar o ye océan de kɔgɔji belebele ninnu Pacifique Atlantique Indien olu kɔgɔji belebeleba minnu bɛ yen o de ye baharu ye k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye Méditerranée Atlantique Pacifique Indien kɔgɔji belebeleba 4 de don tɔ bɛɛ ye misɛmaninw de mer rouge mer blanc mer bleu mer noire mun filɛ Russie ni Turki yan fanfɛla ninnu na mer rouge ani mer blanche nka belebeleba ye nin 4 de n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ dabaji ye ka diɲɛ yiri bɛɛ lɛsɛ k'a bɛɛ kɛ kalimungala ye k'a su dabaji la dɔrɔn ka sɛbɛnni kɛ ko ala ka kumakan bɛɛ ka sɛbɛn ala ko dabaji nin bɛɛ bɛ ban hali a ɲɔgɔnna 7 ka sɔrɔ ala ka kumakan ma ban nin kɛra ka dɔw de jaabi Allahu Ta'ala kelen k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wama utitum min al-ilmi illa qalila ko foyi ma di aw ma dɔnniya la fo n'a kɛra fitinin yahudiyaw ko bɛ se ka kɛ cogo di ko tawurata falen don dɔɔni bɛɛ la dɔɔni si tɛ kɔfɛ mun tɛ tawurata kɔnɔ ala ko alakira sallallahu alaihi wasallam k'a f'u ye k'ali ni ye diɲɛ baji bɛɛ kɛ dabaji li kalimati rabbi ala ka kumakan sɛbɛnni kama la nafida al-bahru ko baji bɛɛ bɛ ban qabila an tanfada kalimatu rabbi yani ala ka kumakan ka ban sɛbɛnna walaw ji'na bi mislihi madada
hal n'aw nana n'a ɲɔgɔnna camanba ye k'a double k'a triple k'a caya hal n'aw nana ni o ye ko Ala ka kuma tɛ ban sɛbɛn na. Aha. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل عفوي إنما أنا بشر ne farikolo tigi de aw bɛ fɛn caman ɲini ne fɛ ne tɛ se k'o kɛ n ye adamaden de ye nafa o cogo Ala ya tɛ ne la dɛ. Aha innama ana basharun mislukum ne y'aw ɲɔgɔnna farikolo tigi de yuha ilayya ko wahayu de bɛ ci ma annama ilahukum k'aw tigi Ala ilahun wahid ko Ala kelen pe don o wahayu de bɛ ci ne ma k'a f'aw ye ko Ala ye kelen pe de. faman kana yarju liqa'a rabbih ni maa min b'a tigi Ala bɛnɲɔgɔnyali de ɲini o de ka di ye i b'o de fɛ falyamal amalan saliha k'a tigi ka baara ɲuman kɛ dɛ baara ɲuman kɛ n'i bɛ fɛ i ni Ala ka ɲɔgɔn bɛn wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada i kana dɔwɛrɛ si bato ka fara i tigi Ala batoli kan kana dɔwɛrɛ si bato ka fara Ala Ta'ala batoli kan a f'u ye k'e ye farikolotigi de ye i n'a fɔ ɲɔgɔnna Ala bɛ wayu de ci ma o de ye différence ye e n'u ni ɲɔgɔn cɛ wayu don n'o tɛ aw bɛ taama cogo min kira bɛ taama ten aw bɛ sunɔgɔ kira bɛ sunɔgɔ muso b'a bolo muso b'aw bolo aw bɛ seli a bɛ seli aw bɛ sun a bɛ sun a bɛ daji tu parce que nin bɛɛ bɛ fɔ ko Alakira tun tɛ daji tu Alakira tun bɛ daji tu dɛ a bɛ daji tu mura b'a minɛ a bɛ wɔsi sabamuso dɔ bɛ yen o tun bɛ Alakira wɔsiji yɛrɛ de ta k'o ɲagami a ka tulu munin tulu la kira wɔsiji a b'o ɲagami a ka munin tulu la k'o kasa ka di ka tɛmɛ hali musugu kasa kan a tun bɛ wɔsi dɛ a tun bɛ taa sugu la maa tɔw tun bɛ baara min kɛ a fana tun b'o ɲɔgɔnna kɛ a bɛ dumuni kɛ a bɛ dumuni kɛ nin bɛɛ don aw bɛ taama cogo min ka sen dɔ ta k'o da k'a ta a fana tun bɛ taama ten dɛ a kana taa k'aw ɲɛna ko misiri ye dɔ sugu dɔ de kun don a kun tɛ adamadenya minɛn kɔnɔna la i n'a fɔ dɔw b'a la kale k'a tɛmɛ a dan kan o fana tɛ dɛ c'est dɔw b'a fɔ ko n'a ye cɛjan ka samara don o bɛ bɛn a sen ma n'a ye cɛsurunin ta don o bɛ bɛn a sen ma n'a ni cɛjanw bɛ taama na k'a kundama bɛ kɛ cɛjanw ɲɔgɔnna ye n'a ni cɛsurunin bɛ taama na k'a kundama bɛ kɛ cɛsuruninw ta ye nin tɛ faamu dɛ nin wasifu sugu ninnu a y'olu dabila Alakira kan nin tɛ Alakira ye Alakira kun ye cɛmancɛ maa de a man jan i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ cogo min wa a man surun fɛnɛ t'a dɔn cɛsurunin yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn Adama man surun a man surun i ko cɛsurunin dɔ a man surun i n'a fɔ belebeleba kojugu tɛ fasamani kojugu fana tɛ a jɛlen tɛ pasi a finnen fana tɛ a b'o ni ɲɔgɔn cɛ di a kɛlen bɛ komi a ka fɛn bɛɛ kun ye cɛmancɛ dunkɛya de cɛmancɛ dunkɛya fɛn bɛɛ kun y'o ye n'a dimina a ɲɛda bɛ bilen ka minɛ ka bilen cori wa n'i y'a ye a bɛ k'i ɲɛna k'a ɲɛ kumunen don mɛ ni n'a donna ɲɔgɔn na a nisɔn ka di ka tɛmɛ min bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma ye a kun bɛ ten de a boloninkɔniw ka bon senninkɔniw ka bon a ɲɛda korilen kun don a ka nabiɲumanya tampɔn kun bɛ kamankun dugumala la a décrilen don quoi a fan bɛɛ sɛbɛnnen don hadisa la quoi ni sugura la yɛrɛ pour que i kana na fili a ma sitɛnɛ kana na fɛn dɔ bila i ɲɛkɔrɔ ni sugura dɔrɔn karamɔgɔ bɛ ɲininka de i ye mun ye o fɔ tan kira fɛn na cogo min n'i ka yeta n'o bɛnna dɔrɔn i ye mun ye o ye kira ye mais n'o tɛ dɔrɔn o tɛ kira ye mɔgɔ finman kun tɛ cɛ jamujanba kun tɛ cɛ surumani fana kun tɛ mɔgɔ cɛjuguba tɛ ni si tɛ n ye mun fɔ dɔrɔn kira kun bɛ ten de alayhi salatu wasalam mɔgɔ minnu ma ye sugo la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'aw ɲɛ d'a kan yanni saya cɛ Ala kana to aw ma kunfana n'an m'a ye sugo la fana kiyama kɛnɛ kan Ala k'an n'a ɲɛ da ɲɔgɔn kan an tigɛ ka don ɲɔgɔn bolo an b'o de ɲini Ala fɛ
فليعمل عملا صالحا كاتيكي كبارك بارنيمانا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا إكنا دور بتو كفريتي ألكا ni shirku ya ni riya wude yira anyo de fiye sisa ma min be ala bato kasura ma yira ke ala kamo de ma wala sayni ala kan yo ambe ben chugo nyumana yira kana yika barala de ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kale be sran feminye awka inna akhwafa ma akhafu alaykum shirkul asghar ashirkul asghar arriya femin be nimbe sran awka kawkana ke ko ye yira di mana flanka foya fitini na be fama ko yira aw kana ka yira ntiye de ika fɛn fɛ yira ka yala ika tama ika kumakan ika dili a bɛɛ ka kɛ yira hali ka ala bato ni yira la balma kɛ ibonana de ase dɔw bɛ hali ala bato a tɛ se ka kɛ fa ka yira hali n'ale donna ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli la bɛɛ b'a dɔn ko karisa de nana a ka kibaru fili kan bɛɛ b'a dɔn a donna kuma min alimami ye kibaru fili mɔgɔw concentrelen bɛ seli la i b'a mankan mɛn kɔfɛ dɔrɔn Allahu akbar a b'i kan kɔrɔta n'o de o kɛra taamasiyɛn sa bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn sa ko karisa de don ka ɲi nin nafa si tɛ nin na nafa tɛ nin na ninnu to yen i bɛ don misiri kɔnɔ fo mɔgɔw k'u kɛrɛ jɛngɛ de karisa bi yan mɛ e tɛ don maa si ɲɛnama i mankan bɛ bɛɛ ta ni san cɛ mɔgɔw b'a dɔn lahala bɛɛ la hali e ka dugu tilamafɛ seli mɔgɔ min ye mɛ ni dugu jɛra fo mɔgɔw k'a dɔn k'i wulila hali sunkalo nafila seli ni dɔw tɛ taa misiri la mɔgɔw ɲɛnama a tɛmɛtɔla bɛɛ wele gɛrɛn na a kɛra cogo di aw ma wuli fɔlɔ an b'aw ɲɛ an b'a ɲɛ a b'an sɔrɔ yen nin y'an tatɔ ye hali n'aw ɲɛ t'a la a b'aw wele salamu alaikum n kun y'aw fɔ aw tulo tɛ n na de komi n tɛmɛtɔ don n tatɔ don misiri la n bɛ ka n sara aw la a bɛ olu ɲɛsira la wa a b'u ɲɛsira la ni fɛn jumɛn e bɛ ka taa bato kɛ olu de kama wa wa nin de bɛ fo bɛɛ k'a dɔn k'a tɛmɛtɔ don ni misiri jiginna fɛnɛ bɛɛ k'ale jigintɔla ye ale ka ko foyi tɛ kɛ dogo la bɛɛ bɛ bɔ a kalama ko nin man ɲi dɛ kira ko filankafoya fitinin don a shirkul asghar filankafoya fitinin a riya ko de ye yira man ɲi maa fɛn fɛn bɛ yira kɛ i ka baara ma dabɔ ala kama a ma dabɔ ala kama k'i ka yira dabila i ka waso dabila mɔgɔw k'a mɛn a sumu'a o de don a sumu'a fo mɔgɔw tulo ka don i ka ko la wa riya mɔgɔw ɲɛ k'a ye n'o ma kɛ e tɛ satisfait k'i kana sɔn a ma dɛ dɔw yɛrɛ ko a y'a ni jigi sababu ye mun ye ko dɔ de ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam kira ka jihadu k'e fɛ k'o ka di n ye mɛ ne ka baara tagabolo la ni ne ye fɛn fɛn kɛ a ka di ne ye mɔgɔw k'a ye de k'ala fɛnɛ ye wahayu jigi n'i ma ɲɛ i bɛ baara kɛ a ka di ni ala ka ɲɔgɔn bɛɛ i bɛ baara kɛ ala kama de dɛ wa i kana yira kɛ dɛ n'i ye yira kɛ dɔrɔn k'i ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ na wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada ko ala bato la i kana dɔ wɛrɛ si bato ka fara ala kan akil la sura bana yan dɛ suratul kaf ala yan dɛmɛ a barika ala ye ala yan dɛmɛ a barika ala ye suratul isra an y'a daminɛ o de la sunkalo tile fɔlɔ an y'o kun cɛ suratul kahf o fana daminɛra o kun cɛlen filɛ bi ka bɛn ni sunkalo tile 17 ye suratu maryam an bɛna don o de kɔnɔ o bɛ kun cɛ maa min ɲɛna ala de b'a dɔn an b'a ɲini ala fɛ ala k'o fana kuncɛli yira an na ala k'o fana kuncɛli yira an na an ye kahafu kalanni min kɛ sisan n'o sɔrɔ an filila mun na ala ka yafa ma o la n'an bɛnna sawaba ma mun na ala k'an jidi o sawaba la kɛra ko ni maa min ye kahafu kala baraji min b'a la ala k'o d'an ma daraja min b'a la ala k'o d'an ma kahafu kalanni seere don a kalanbaa ye ala k'a kɛ seere ye an ye suratul kahafi kalanni sécurité don a kalanbaa ye ala k'a kɛ sécurité ye an bɛɛ lajɛlen ye ala ka barika don an si la o tuma na suran banna yan an bɛna don suran kura wɛrɛ la mun tɔgɔ dalen bɛ ala ka jɔnmusoba dɔ la n'o tɔgɔ ko a seyida maryam suratu maryam naam بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني
رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا الحمد لله رب العالمين. سورة مريم نيني أمبا مريم تغلى سورة ألك بنيادو سورة تغو كادا مسولا هل نام كان نبي نماني تغلى سورة بي أمبا مريم بلاسين نبونيا كسي نيفولا فدو يه أدامبتيا كتان نبي نمانيام بسكي يكو على كما نافع ala kuma nafe ama kewi na fodreti ala ye wahayu ci ama boko wahayu dumbe ci kirawni nabi nyuma ndema me madama ni ala sona ka wahayu ci ama ko bayira ko nabi nyuma ndo ma doni gala famba ube munka nabi nyuma mabo musola muso nabi nyuma ti muso kirati no yi ci den yayi nga bunya koni do ala ye munyeshin amba maryama ma ka sababu ke den do bina munye kabako den ko sobe jiana o bina ken nabi nyuma yi ka ke kireye anna chugo fenana fatala o den ba o de bina ta ke amba maryama yi o ba ira Allah taala yi bunya badama surani makka suradu do ya ira ka foko madina aya do ba kono fa khalafa min ba'dihim khalfun adau as-salata wattaba'u shahawat وسوف يلقون غيا كتمانا كو آية كوي مدينة آية دوري آية ورفو سجرو بيرومينا دونكو كو فني مدينة آية المهم سورة كوني مكة سورة قرآن سورة تنكونتونادو كدامنا سورة فاتحة لكن بلا مريمانا أكلم كومي سورة الكافي كوني تنشيكي سورة مريم عليه قرآن سورة تن أني كونتوناي aya bebe aya bi kononton ani shegima ni suran fanadam nera bismillah arrahman arrahim bismillahir rahmanir rahim ni kala mina damine ni Allah taala togoyi arrahman alam min karajien ne malabolin tigiye arrahim wati kile ala de kiyama nema krenkrenen tigiye ango qur'ana e suran keme antan nani bismillahir rahmanir rahim o fene fora shiye keme antan nani me o bela suran kelembe bismillahir rahmanir rahim amma sabe o sanfe no e suratu tauba ni do ko amma ko baraa bismillahir rahmanir rahim ata sanfe ata kono me suratu naml
bismillahir rahmanir rahim aba sanfɛ bismillahir rahmanir rahim aba camancɛ fana na ala ye ale yɛrɛ bonya ni bismillahir rahmanir rahim fila ye i n'a fɔ hiji tɔgɔla sura n'o ye suratul hajj ala y'o fana bonya ni sujudu yɔrɔ fila ye kuranɛ kɔnɔ ale fana ye kelen ye suran tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sujudu kɛ yɔrɔ fila de b'ale kɔnɔna la suratu maryam ala ta'ala ye ayiwa suran sanfɛla fana masiri ni bismillahir rahmanir rahim kalan bɛna daminɛ ni ala tɔgɔ ye arrahmani ala min kɛra diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ye arrahim o waati kelen ala de ye kiyama nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye naam كاف ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد كاف ها يا عين صاد أننا سورة مريم دمنا لتشغمي سورة مغاني شيكين دمنا أننا وفنا دمنا نات نوي حروف مقاطعة دوكا جان إنا فوني دوكا سرون إنا فها ميمونونو دو يري كليني إنا فقات أن صوت النون والقلم وما يسترون أتمنى بالدمنا حرف كلين كلين فلا سبا ناني دورو وبلا جلين بالا نيالا جاني دورو دي كاف ها يا عين صوت وي دورو نينكورو يفن جمعي دوني دونجا دويا يراكو كالليدي دو أكلم كومي على كالليدي مين كالين يرلا كما مين بي كو غريا ولا سمغو كادو كما مين نفوكو كما كان غريمان أفلانا دو كو أي كو اسم من أسماء الله كو الله تعالى تغدي دو كاف ها يا عين صاد كو الله تغدو كو الله تغدي دو وبايرا كو الله تعالى تغدو ديني دو كو كاليلي كان دو nimbe adamade on ka cesiri nu ka jijai fila asabana do ya yira ka foko ayi ko kabako do di do suran kabako ala boko de yira suran damnela se karamo do ya yira ni sura min damnera ni damne chogo yi huruful muqatta ko ni ya lajede ko o harfu nyogona chaman de be soro suran kono akalama ina famina suratu maryam kala sa kafu ka cha kono ha ka cha kono ya ka cha kono ayinu ka cha kono sodu ka cha kono do fene ya jetimine chogola saba annanina munala be suranda meneni ko kaba ko di do ka kafiru la dese arabununu ko la dese asu yere bola wati mashitse arabu kana katemauka mashitse katemauka otmana ala beni bla suranda menena unu ka arabu kan dombe o ka don ko tiena jarabu kan were be uluti simun parce que nous bla ko kan korofo uta korodo ko tumana ala ya bla ni ne kunka Allah bayi muyi kani yere bla ni shila afodoro ko ala de baka kuma kan korodo kuma mi kaf ha ya ain sod ala de ba korado o la yini muyi ala de bado o tumana an fene be ko sey kata ala ma la yini mi bala ala taala de bado naam ذكر رحمة ربك عبده زكريا ذكر رحمة ربك اتجي على كهين كفولي والما اتجي على كهين كفو عبده أكجونك زكريا مي سيدنا زكريا وي مي يامبا مريم على مودة زكريا كله يرد كودو على زكريا كلي ودي كودو kala yi hina dokai ala yi nema dokai ko ala ka cidin ko kofo ni miseka ka koroi dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya ala yi nema doka ka jon doyi muntogo ko zakariya ko kofo to de fleni iki kulomajo ni korofla bebeta aha إذ نادى ربه نداء خفيا watimina nada rabbahu na ya tigi ala wole nidaan wole lila khafiya muye wole di fegemani ayala wole dugola kwa kayala wole gunola ka ala wole dugola tigi ala kayo wele iznada rabbahu nidaan khafiya kay ala wele dugola walma ye ala wele neme jonyo ke Zakaria parce que
adamaden tobiya den ka d'an ye n'ala y'i lajarabi n'i ma den sɔrɔ i b'a ni limaniya ta mais n'ala y'a d'i ma a ka di ye dɛ maa dɔw bɛ yen u lajarabila u ma den sɔrɔ u y'a b'u kun na mais hali sini ni den d'u ma a ka d'u ye adamaden yɛrɛ tobiya fo yan'i ka sa i hakili ka taga ni tɛ yen don min karisa bɛ yen o de y'an bɛɛ ka tobiya ye o y'an bɛɛ ka tobiya ye Seydina Ibrahim ye kira de ye nabi ɲuman don mais a nana denko nege da don dɔ dɛ wallahi a mɛnna ka sɔrɔ a ma den sɔrɔ a ye den nege da fa ye Ala deli qala rabbi habli mina salihin a ko n tigi Ala den ɲuman dɔw di yan o y'a sɔrɔ a si kɔrɔbayara dɔw ka taara fɔ san 80 na mais a ye Ala deli den na Ala ye den d'a ma diɲɛ bɛɛ bɔra o denw kalama wallahi den camanba nin tɛ koyi n'Ala y'ali den kɛ denkurunin 3 ye ni barika donn'u la u ka to i kɔ u ka kɛ silamɛ ɲuman ye u bɛ ko to i t'a la u b'i dɔn i tɛ ɲɛbɔ den camantigiw fɛ den caman ka d'an bɛɛ ye dɛ an yɛrɛ bɛ maaw su u ka caman sɔrɔ nka ni den cayara n'a ɲuman dɔgɔyara i bɛ nimisa fɛnɛ dɛ ni den dɔgɔyara n'a ɲuman cayara i tɛ ɲɛbɔ den camantigi fɛ mais n'Ala ye den caman d'i ma bɛɛ fɛnɛ ɲana o ye hɛrɛ faralen ye hɛrɛ kan dɛ Ala ye dɔw sɔn dɛ wallahi den cɛ 10 nin kɔ a bɛɛ ye kuranɛ durusi o maaw b'an fɛ yan a dɔw denmuso bɛ 10 bɔ 10 ni dɔɔni denmuso 5 fo 6 a bɛɛ ye kuranɛ durusi hali minnu ma kuranɛ durusi u fɛnɛ kalannen don Ala ye dɔw kunna diya denko nin na yɛrɛ de den cayara den bɛɛ kɛra den sabatilen ye bɛɛ kɛra Ala jɔn ɲuman ka kɛ adamadenya matarafabaga ye a den bɛɛ mais dɔw bɛ yen u bɛ su kasi u bɛ tile kasi Ala ye den d'u ma a dɔw nimisara denko la dɔw den b'u sɛgɛn dɛ n'i ye maa min ye ka den tiɲɛnen don kunun a tigi masa i b'a jalaki a ka lamɔ de kun man ɲa kunun nka bi ka lamɔ bɛ ɲa i ko sahabaw ye dilanni kɛ cogo min ni Ala min bɛ i se ma i den tɛ k'i sago ye an bɛ bi waati min na ni ye dɔ den tiɲɛnen ye kana a tigi jalaki ten dɛ a ɲɛɲini dɛ a tigi ye sekoba de kɛ a ye cɛsiriba de kɛ den nin na mais a den ma kɛ a sago ye bamananw ko banba den bɛ tɛ k'a den ye kuma ɲakumaw don n'o tɛ banba tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ ni banba tɛ minɛ mais ko banba den bɛ tɛ k'a den ye dɔ bɛ kɛ koro ye dɔ bɛ kɛ gana ye adamaden ɲuman fɛnɛ bɛ ten bi maa dɔ bɛ yen Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn don walima karamɔgɔba don nka i bɛ sin k'a ye ten a den dɔ kɛra maa sugu dɔ ye ten n'a tɛ jɛnɛyakɛlaw nɔfɛ a bɛ dɔrɔgutalaw nɔfɛ walima a kɛra fugariba dɔ ye a tɛ ɲɛbɔ baarakɛla si fɛ a bɛ so kɔnɔ ten Allahi yɔrɔ ne y'a f'i ye yan n ko i kana den sɔrɔ a ka fisa ni fugari wolo ye ni den kɛra fugari ye i sara k'i to ɲɛnamaya la fugari man ɲi dɛ i den mana kɛ kafiri ye den tanya ka fisa ni kafiri wolo ye ni den kɛra fugari ye i ka kɛ kona ye kona den sɔrɔ bali a ka fisa ni fugari wolo ye a ye Ala deli Ala kana aw denw kɛ fugari ye dɛ hali mun kɛra fugari ye duwawu kɛ Ala ka dusu don a kɔnɔ wa fɛn min dun bɛ den kɛ fugari ye an ka bi waati la juin don dɛ denmisɛnnin caman bɛ juin min mɔgɔw t'a y'i da mais juin min jogo b'i la asa i bɛ kɛ fugari de ye i tɛ keleya quoi juin bɛ adamaden ka keleya faga de i tɛ ɲɛbɔ maa si ka sɛbɛ fɛ e bɛ hami mun na dɔrɔn i ka juin sɔgɔnin i k'o sɔrɔ hali n'o bɛ sɔrɔ tasuma cɛla i b'i bolo don o kɔni kama n'o nege nana f'o nege ka da de mais ka ɲɛbɔ i filan dɔ fɛ k'o ye baara kɛ o b'a ka fa ta o b'a ka ba ta non i tɛ juin min na y'o siraw kan dɛ ale kɔni bɛ miiri de la dɔrɔn kabi k'i panse a t'i bɛn k'an bɛ k'an panse e jija i bɛ tila panseli la tuma min i ka avion dɔ dilan an ye dɛ an mago bɛ avion na Afiriki yan ka juin min ka t'i jɔ bada la wallahi ka baji boli cogo lajɛ dɔrɔn ni mɔgɔ y'a ɲininka ko mun bɛ yan ko non ko ji boli cogo de bɛ k'ale kabakoya juin ma ɲi dɛ wa y'a fa don kuma de seli nɛnɛ b'a 12 la waati min i b'a kɛlen ye ka guloki bɔ ko funteni bɛɛ i b'a ye kare kun fa kun dɔɔni guloki b'a kana nɛnɛ b'aw bɛɛ la aw b'aw mɔsɔn mais juin min na kanangolon don o ye hakili b'a ka dɔgɔya walima funteni b'a 12 la a bɛ pullover don ka veste don ka manton fɛnɛ da o kan an n'ale tɛ hakilina kelenna kuma si n'i ye juin ye mɔgɔ bolo duwawu k'a ye dɛ wallahi a b'a bila waati o waati a b'a hakili ɲagami wa ni den kɛra juin minɛ i b'a wele kana ka adamadenya kuma bɛɛ f'a ye
i ka sɛbɛ kuma bɛɛ k'a bɛɛ f'a ye a sigilen don a t'i sɔsɔ n'a wulila yɛrɛ a b'a ko bɔn a ni cɛ n y'i ka kuma mɛn n'Ala sɔnna ma tile 2 na i b'a ye n bɛ yɛlɛma bon y'a taalen de ye sa dɛ voilà hali kalo 1 kɔfɛ a y'a bila yɔrɔ min a b'a ta ye a y'a bila yɔrɔ min a b'a ta ye Jɔnmina bɛ yan masa sɔn cu a kɔnɔ de i denkɛ kamalenkɔrɔ sanfa dugufa o tɛ se ka mago ɲɛ ye o de bɛ Jɔnmina dɔrɔn hali n'i y'a ɲininka a bɛ kaleli sugu kɛ a bɛ k'i ɲɛna ko diɲɛ bɛ wuli sisan a ka kaleli la ko wallahi ne t'a min wallahi n y'a bila k'a sɔrɔ a b'a min hali Jɔnmina dawolo n'i y'a ye i b'a dɔn maa fɛn fɛn bɛ Jɔnmina dɔn a dawolo dama i b'a dɔn k'a b'a min a nɛn kolo sa cogo a da kɔnɔ i b'a dɔn k'a b'a min hali a ɲɛkolo sa cogo i b'a dɔn k'a b'a min kana a ma se f'i ka y'a da la o n'i b'a min a bɛ mun k'i la a b'o de yira hali ye dusu faga cogo i tigi fa hinɛ minɛ i t'i ba hinɛ minɛ i tɛ ka keleya i filanan ni juin tɛ mun de b'i la an t'i ka fa ko kalama o juin min b'i la o de bɛ k'i kunkolo ɲaami o de kama taamasiyɛn dɔ bɛ yen n b'a f'i ye quoi n'i bɛ fɛ k'i den dɔn ni dusu b'a kɔnɔ ni dusu t'a kɔnɔ n'a ye ko kuntan dɔ kɛ e k'a wele i k'a kɔrɔfɔ ba ye a wele i ka kɔrɔfɔ i ka kuma ma fɛn min bɛ dusu don mɔgɔw kɔnɔ k'o fɔ a ye i bɛ kuma la waati min n'a kasira e yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲɛji b'a ka bɔ a b'a ka koro a b'a ka kasi hali ni dusu t'a kɔnɔ bi sini a bɛna dusu ta a bɛ kasi yɔrɔ min a b'a wele surafana na a b'a fɔ n fara o dugusɛjɛ daraka n fara tilelafana n fara dusu b'a kɔnɔ wallahi n'i y'i den ta dɔrɔn i ka nisɔndiya i bɛ kuma ka kuma sigilen bɛ froisser ji bɛ cɛ a ɲɛ kan ɲɛji bɛ jigin i bɛ tila kuma la yɔrɔ min k'a na dumuni na a b'a ko non ne fara o ye taamasiyɛn ɲuman ye dugu bɛ jɛ a b'a wele daraka la maloya fɛ a b'a fɔ k'a fara tilelafana a b'a fɔ k'a fara n'i ye nin y'i den na dɔrɔn nisɔndiya dusu b'a kɔnɔ mais e k'i den na sigi miniti 30 heure 1 i bɛ kuma la fo k'i daji ja e yɛrɛ bɛ to ka ji dɔw min walasa i nɛn ka magaya kuma fɛ o la sigilen don a b'a ka bolo de don ɲɔgɔn kɔnɔ tan dɔrɔn a sigilen b'a ka bolo la maga ta ni tilara a bɛ ɲininka bɔ a ye tilara a banna wa ni ko i tilara a b'a dɔgɔnin dɔ wele ten mamu ne ko dumuni tɔ tɛ gabugu kɔnɔ n'i ye nin y'i den na dɔrɔn i bolo ko ka bɔ a la wallahi a kɛra fugari ye i b'i si bɛna tigɛ kuma la a b'a la ko mamu ka dumuni tɔ ta ka d'a ma n'i ye den y'i bolo wa mun b'o lase den ma juin de don wallahi nin ye a kɛ kuma de ye ka fa wuli a la a ye jɔrɔ den na dɛ a kana jɔrɔ den yɛrɛ sɔrɔli la bi den kɛtɔ la i sago ye o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ den sɔrɔli kan Seydina Zakariya ka Ala wele filɛ iznada rabbahu nidaan khafiya ko waati min a y'a tigi Ala wele weleli la mun ka fɛgɛ dogo weleli ka Ala wele a kelen ni Ala kelen k'a y'o weleli de kɛ قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا قال سيدنا زكريا كي كنتو قال أكو ربي انتي ألا إني كال زكريا وهن العظم مني ako ala ne kolo ninnu lafura dɛ ne kolo ninnu lafura n kolo barika banna o kɔrɔ i kɔrɔla adamaden ni kɔrɔla dɔrɔn farikolo bɛ lafu wahana al'azmu minni ala ne kolo lafura washta'ala ra'su shayba ne kunkolo si bɛ ɲagamina sijɛ la sa sijɛw bɛ ka ye n kunsigi la ishti'alu ye mɛnɛni de ne kunsigi mɛnɛna sijɛ la o kɔrɔ sijɛ cayara n kunsigi la ala walam akun bidu'aika rabbi shaqiya ntigi ala ne ma kɛ maa kunnango ye ka weleli la dɛ o kɔrɔ ala n bɛ k'i wele n dalen b'a la k'i bɛ n jaabi kuma bamanankan ye nin de ye ala n bɛ k'i wele ka sɔrɔ n dalen b'a la k'i bɛna n jaabi n'o tɛ ni si bɛ yɔrɔ min n'i ye ko k'a kɛcogo yɛrɛ ye ko ala ka kabako tɛ nin tɛ den sɔrɔ dɛ a kun kɔrɔla de k'a kolo fɛgɛya muso yɛrɛ fana kɔrɔla kuma kɔnɔ ale yɛrɛ ko ka muso tɛ den sɔrɔ tuguni nka o bɛɛ la ala mago bɛ den na ala k'i ka kabako yira qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya ala ne kolo lafura wa n kunsigiw ɲagamina ni sijɛ ye wa n tigi ala ne ma kɛ jɔn kunnango ye e ala weleli la dɛ
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا وإني كال زكريا خفت الموالي ألا مامن بين كونسران بو كلا حلال parce que dente ka fanincini dew abinawul am afanincini walma fakoroba dewnde be ala ni ne sara kasro tiɲɛ tala tembolo mfanincini dew ni fakoroba dewnde be nsranindu est-ce que mbaka dine bara cogo mi o fana bina kete wa inni khiftu al mawaliya min wara'i ala nsranindu aywa mamunun ben ko nolu kan ka ken tiɲɛ tala ni dente mbolo nsranen bu kala halala de nin bɛɛ ye yɛrɛma jigin kan de ye ala ka den d'a ma dɔrɔn wa kanat imraati ne furumuso kɛra aqira kona bɔrɔkɛ ne furumuso tɛ den sɔrɔ tuguni fa habli ala i ka dili kini ma min ladunka ka bɔ e ala yɛrɛ yɔrɔ waliya denna mun bɛna tiɲɛ ta waliya o ye den sabatilen ye ala i k'o di ne ma ka bɔ e ala yɛrɛ yɔrɔ la aha يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يرثني ودمنا دينما على وبنا نتشيتا ويرث من آل يعقوب أبنا يعقوب كدمبا يفنتشيتا وفنا يبونا جوني كبنا وفنتشيتا وجعله ربي رضيا ala o den no nana e ka kɛ den ye e ala yɛrɛ bɛ diɲɛ den min ma ka kɛ den diɲɛni ye ala i ka koyi bon ni mirasu tɛ i n'a fɔ wari dɔ de bɛ zakariyaw bolo a sirannen n'a sara den t'a bolo a fanicinidenw n'a fakɔrɔbadenw bɛna a ka nafolo tiɲɛ ta cogo min a sirannen bɛ u ɲɛ ayi o tɛ zakariyaw yɛrɛ kun ye fantan ye hadisa dɔ bɛ muslimu kɔnɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko adamaden ma dumuni kɛ fɛn na mun ka fisa ka tɛmɛ i bolo ka ɲini ta kan wa kana nabiyullahi zakariya najara ko ala ka nabi ɲuman dɔ kun bɛ yen ko zakariya ko minize de kun don o sugu waritigiba kun tɛ mɛ an b'a fɔ waritigi yɛrɛ kun tɛ dahirimɛ ɲinina don a kan tɛ wari yɔrɔ ma a kan bɛ mun ma a ka diinɛ ani nabiɲumanya yɔrɔ a ka da ye nabiɲumanya de kana tunu u ka kabila kɔnɔ parce que n'ale ma den sɔrɔ jɔn de fana bɛna kɛ nabiɲuman ye ale kɔfɛ ka siran n'o de la kelen walima n'ale ma den sɔrɔ fanicinidenw ni fakɔrɔbaden minnu bɛ yen est ce que a ka d'ale ye diinɛ ka baara cogo min o fana bɛna kɛ ten wa o de kama ko ala ni waliyu n'o ye koɲɛtigi dɔ ye n'a den don ala ye k'o di ya yarisuni o bɛna ne tiɲɛ ta wa yarisu min ali yaqub yakuba fana bɔnnaw yakuba ka denbaya kabini o fana tiɲɛ ta wa ja'aluhu rabbi radiya ntigi ala den min n'a bɛna di ya i k'o kɛ den ye mun ye den diɲɛnen ye e ala yɛrɛ diɲɛna den min ma aha يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا ala y'a jaabi dɛ adamaden fɛn fɛn n'i jigi da ala k'a bila i kunna ala b'i jaabi ala b'i jaabi ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam n'an ye ala wele cogo o cogo k'ala b'an jaabi fo n'a kɛra ni maa min ye ala wele kojugu dɔ la ka ŋaniya jugu dɔ ta ka dɔ sɛgɛrɛ walima siji tigɛ kuma k'ala t'o tigi jaabi mais n'o bɔra la i mago bɛ duwawu fɛn fɛn na ala deli fɛn fɛn na ala wele ala b'i jaabi ala wele ala b'aw jaabi ya zakariya zakariya inna nubashiruka bi ghulamin min la nisɔdiya den na ismuhu yahya nin de kɛra ala kabakoma yɔrɔ ye n'o tɛ zakariya o ye ala deli den de la ala ka den d'a ma mais a ma fɔ ala ka den tɔgɔ da dɛ a ma fɔ a ka tɔgɔ da dɛ mais tellement ala bina ka kabako yɛrɛ zakariya o la n bɛ se ka den d'i ma o dama tɛ dɛ n bɛ tɔgɔ dɔ choisi fana k'o d'i ma ni den nana i k'a wele o la ya zakariya zakariya
inna nubashiruka bi ghulamin min lan nisodia nin denye den cɛma ismuhu yahya a tɔgɔ ko yahya lam naj'al lahu min qablu samiya amma tɔgɔma si kɛ den nin na fɔlɔ ka ko a nalen ye yani yahya kana den si tɛ yen ko mun tɔgɔ ye yahya ye caman y'a kɔrɔ kɛ o de ye lam naj'al lahu min qablu samiya e ka nin den sɔrɔ cogo yani e ka nin den sɔrɔ cogo cɛ ma den di maa si ma nin cogo la e ta nin cogo la ta parce que k'a ka weleli cogo ni Seydina Ibrahima fɛnɛ ta ma kɛ kelen ye ka ni Ibrahima ta ma kɛ kelen ye o tuma na ko i ka nin den sɔrɔ cogo ni mɔgɔ tɔw ta tɛ kelen ye ko kuma kɔrɔ y'o de ye mais a ye fɔra cogo min n'an dan n'o yɛrɛ ma a b'i faamu lam naj'al lahu min qablu samiyya ko tuma na an ma tɔgɔma kɛ Yahya la ka kɔn a ɲɛ Yahya an b'a fɔ minnu ma ko ya yɔrɔ an bɛ se tɔgɔ tiɲɛ na dɛ dɔw ko yaya wala yaya walima ya olu tɛ Yahya arabukan de don Yahya a kɔrɔ yɛrɛ de a bɛ ɲɛnamaya Yahya mais tɔgɔw mana na dɔrɔn an b'a kari-kari ka don ɲɔgɔn na ka k'an yɛrɛ ta ye ɲɛ tɛ Muhamadu tɔgɔw la an k'olu bɛɛ ma ko Madu n tɛ Madu tɛ Muhamadu don Muhamadu fɛn tanu ne dɔw ko Madu dɔw ko Madi dɔw ko Medi ni si tɛ Muhamadu o de don a lasili yɛrɛ yɛrɛ y'o de an yɛ taa la Abdulayi tɔgɔ la o y'o bɛɛ tiɲɛ ko Burule kuma tɛ maninka o o ko Abdulayi o ma ko Burule Burule tɛ dɛ Abdulahi de don Ismail o ye Ismail de ye Sumi tɛ dɛ Sumi tɛ Ismail tɔgɔ dafalen don a bɛɛ n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na Mukhtar i b'a fɔ ten Mukhtar mu ko Mukhtar tɔgɔ ma ko Mugu fana tɛ Mugu ye dɛ Mukhtar do fɛn min choisilen don Mukhtar Mustafa Mujtaba a bɛɛ kɔrɔ ye kelen a bɛɛ Alakira tɔgɔma de alayhi salam o b'a yɛrɛ tɔgɔ ninnu n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na lam naj'al lahu min qablu samiyya ma tɔgɔma si k'a la ka kɔn a ɲɛ aha قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال زكريا وكو ربي انتي ألا أنى يكون لي غلام ألا دم دين ما تشغوتي وكانت امرأتي عاقرا كسر نمسو يكون ياتي دنسرو وقد بلغت من الكبر عتيا كسر نير سيرا كورو دانا كورو نندسه نسرا ودلا على ري ديني على في ككلا كجورو aklara ka joro parce que ale korola si ujera fangate kolola amuso fena shibe yoro mina okera kona yoti den soro akwala ne be den soro chogodi kasoro ne ere korola totena ne muso ere fena fleni okera kona yoti den soro me den soro ala kodi قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال الله تعالى يا جابي كنا كبكويا كذلك نشوكو ديلا قال ربك اتجي الله يا الله تجي كبا كالاكو يبدين سر هو علي حين اكدينكو كنغالي علما ني فن غمانيندي وقد خلقتك من قبل علي يدنك كون ولم تكن شيئا كنت فويو ekunte ala yedan ala be dese ka dende ma kabako do de okoro ni ala sona mamunu jigila tigelen do dengo la walma mo munun be mo la goshi ko karsa ma den soro muso do segenen do ni den soro baliya kumai an fele ni yoro munun nani a chaman kan kalimania yanan ka kla yoro la note demina ala ba ka kabako ira to be ke ya haya ire jambet bitablaya sini na dengo to kara muyi amin o fo ɲɔgɔn ye insha Allahu taala ala ka sini irana ala ka barka do ko la ala kan sabati Allahumma salli ala Muhammadin wa sallama tasliman kathira